Chérifla Flebao ambe afo ka wamado anyo du fo karo kari sufanato maladu ambe faso don wole ni kelembelu kan bishuna ala rejema manana ma folo ojoye oye Ibrahima Ndiaye niko Ibrahima Ndiaye président de NAM notre action pour le Mali. Président, vraiment merci beaucoup initié anyi wole kana ina nanga wole la folka du mal bloc là c'est Chérifla Flebao. Il faut qu'il vole mandon. C'est pour la télé mindo a donné des dos. Ne yauka Flebao ma be dongo dongo ba fo la et ninde Mali dia bi se katile be ke ma bokanama. Mais il était annulé quoi. Oui. Donc now il le blague wajibi den kana. Mimbe ma donc ni ndonu quoi c'est ka anga kila tawira nyona. Merci beaucoup. D'accord. Mais président Senanga do kumana sisa amba fe ki reninga. Ofo président Ibrahima Ndiaye, président NAM, notre action pour le Mali. Pourquoi? Ali akilanda na choti. Ouais, donc comment tu dis ni ko Ibrahima Ndiaye ne kundira mi yo ademari. Adema tuti ke bagare. Mali ngono bi. Ya laje mo ko mi be parti kelen kavonya tuti ke mata yorore. Au cas où voilà des malades mais kabouin hier de là hier déjà vice-président de mais mon nam kofobi parce que mes femmes non fort habiter hier de position donc on a de mo gasila donc on a des mai ma doni ni association de abembolo parti te parce que mes parti voilà no hier de donc ko faut ko frafasia aywa awde enwele awde a titre fo donc amba awde nyene kasage amba ko nyene galu kono nawe mi fo aywa nawe nani mi fo nawe to mota mi sorala donc je pense que ambe alele dron chuina fo ikana fo ya mi zeka moko hakilitien mi zeka do moko gasila ana punto. OK. Merci. Vraiment merci beaucoup Bouakar Korofote. Donc vraiment ayo kuma fo ka ba po. Ami boy amina président parti Nema Samba Koulibaly. Président Folka Belbro kala c'est Chérifla Flebao. Bokele ambe foli ke awere de la folo. Aw munu wati be ni jamana mako bala. Na be fol mako sujet d'actualité. Dimanche au dimanche aw be Malien wole kana kuma Mali Congo kan kana kuma Mali basigi kan kana kuma Mali nyetra kan donc anga foli be awye ka foli ka se ni munu be plateau sans fait mise ka fone de abela doni donc nga bonya bu yoro la nga foli be ala ka débat damna herala ka ban herala ka kla ka foli kren ka se téléflé la obema Mali kono ani Mali koka sabla télé Chérifla bi jamana akadon jamana be jien kono min tafle o koro ka fo télé mindo anafa ka bo jamana en kono kosobe ka kla ka fuli ka se télé tigi yerema no e Seydi Cheikh Ousmane Manan Aidara ale min kara sababu ka télévision ka sigi depuis 2014 banto fo kana bla bila ay minya jamana en kono jamana kono de umba don jamana nyamo ba don ambe do de kalere la ka sijandi ka kenya di ka lafia di albi jamana magobe aka faso jola halbi merci beaucoup. Mais président ningal kelimbi sanangata Asma Fanfé anya ikafo qui tondo sigi ko les présidents des partis politiques ama fait ko don ni akilna nanatodi comme vous êtes sujet qu'on a. Oui, mais on veut profiter qu'à Fana Ira, qu'à Fogo Moa, Fana Joy, Sama, Fana Koulibaly, Fana. Mado, il y a qu'on a fait une sur le Minga Tonte, parti politique ou de Mali Kono, ou quoi faut la Beninga Keme Sababo, il t'a sur un numéro de Nyondo. Fin fait ni Abe Bara la Nyoron fait, à quoi c'est un Nyondo Mali est tabia odé. Donc, Hakilna Nana Anna, Nekelinte. Que c'est qu'un groupe de seguidrons qu'un parti présent y allait à s'en faire à peu près à ma drogue on est beau follow donc pour qu'on se gagne on don jamana fait mon be wati dans un hakli jarabo kaka on va en profiter ou la parti présent fou
parce que mɔgɔ ni a kan ka yɛlɛ groupe sanfɛ ni message cira a tigi b'a accepter après an bɛ sɔrɔ k'a yɛlɛ baara foyi ma daminɛ fɔlɔ groupe yɛrɛ sariya de bɛ ka sigi parti président yɛrɛ fɛ a groupe nin kan ka fonctionner cogo di hakilina bɔra anw yɔrɔ la nka anw ta tɛ parti président de ta don wa a bɛ kɛ bɛɛ sago fɛnɛ n'Ala sɔnna bɛɛ ma kunnafoni in sɔrɔ mais bɛɛ bɛna kunnafoni in sɔrɔ ka taa fɛ inchallah merci beaucoup ok Boubacar kɔrɔfɔ tɛ o t'an ka bi kuma kɔnɔ ah non ouais mais an bɛ profiter de kuma kɔrɔ ka fɛn dɔ bila senkɔrɔ ye pour que mɔgɔ bɛ se ka dɔn donc an bɛna Idrissa Sangare n'i ko Idrissa Sangare Asuma donc Idrissa folikan jumɛn de bolo k'a lase chef fila filɛbagaw ma. Ayiwa ka foli bila an filɛbaw na an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli bila karamɔgɔ ma Sheikh Madani Usmane Aidara ni télé baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen dɔ k'a ye k'a fɔ parce que n tɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka na n y'a sɔrɔ vraiment dɔ de bɛ ka fara ko ka hali bi merci u bɛ baara kanu de yira donc ka foli bila ni minnu bɛ na baro kɛ ka dugawu kɛ a ka kɛ bonya kɔnɔ a ka kɛ karama kɔnɔ minnu b'an lamɛn minnu b'an filɛ pour que olu k'u ta sɔrɔ a la. d'accord mais ɲininkali fara n bɛ fɔ to k'a ye k'a fɔ ko n'i ko Asuma a bɛ Ala ka ɲinɛ Bube Mayiga la mais kabi Ala ka min ji dɔgɔya mais an y'a ye Asuma a sumana mɔgɔ tun t'a mankan min na mais mulu kun nana n'o ye. bon komi e yɛrɛ ye saya ko fɔ saya bɛ ko bɛɛ sumaya o de don donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ la Ala ka yafa k'an ma. Amen. D'accord Boubacar donc maintenant o ye Aboubacar Sidiki Fɔnba donc ale ma jan sɔrɔ fɔlɔ donc sisan folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin chef fila filɛbagaw ma. Bokele an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa ma sɔgɔlen bɛ Chérif la télé la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na laada don kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ min ye jamana kunkanko kibaruya ka se k'a di jamana kɔnɔdenw ma ka wele bila maabaw ma ka se k'u da don a la jamana kɔnɔdenw ka se ka u ka jamana kunkanko kibaruya sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔ la lafiya ni bonya ni karama kɔnɔna na cogoya min na u b'a fɔ bamanankan na ko maa t'a fɔ jɛmɛfɔla cɛjan ma k'i k'i biri sabula ni m'i biri dɔwɛrɛ kama i b'i biri i ka jɛmɛ kama i dayirimɛ gulonnen b'o la bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan sa o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min an ka jamana furancɛ fanga a bɛ ni kana se a kuncɛ yɔrɔ la o kama kalafili tɔ minnu kan k'a boloda don n'a nataw kɔnɔna na a ko lahalaw bɛna kɛ cogo jumɛn na an da bɛna don o de la bi su in na k'a walawala jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a cogoya min na k'u to o sigiyɔrɔ la. siga tɛ nin na donc an b'a daminɛ ni président Iba Ndiaye ye président Iba Ndiaye ɲininkali fɔlɔ bɛ yɔrɔ min na e yɛrɛ fɛ i ka association transition a b'a yira cogo di. transition ni i b'a nacogo lajɛ fɔlɔ ne ye gafenin dɔw kɛ a filɛ nin ye n da sera fɛn caman ma kɔnɔ n ko transition min n'a bɛ jamana kunna bi ani n b'a fɔ anw ka transition n'o ye 91 ta ye a b'i ko filanu ka da kan sɔrɔsiw ma wuli yɛrɛ ma ka fanga ta ko fanga ka di u ye u b'a fɛ ka fanga mina dɔwɛrɛw la mɔgɔ jama de bɔra ka kalo caman kɛ kɛlɛ la ne min filɛ nin ye coup d'état ne tɛ coup d'état mɔgɔ ye ne suis anti-putschiste an si tun t'a fɛ fanga in k'a fɔ coup d'état ka kɛ mais an kumana fanga mɔgɔw ye n'o y'an yɛrɛ ka mɔgɔw ye parce que an n'o ye kɛlɛ kɛ a 91 92 olu voté de y'u sigi nka u ma mɔgɔw lamɛn jamana tun bɛ ka taa bolo min kan maliyɛn caman de bɔra k'a fɔ a tɛ se ka bɛn fo mɔgɔw ni nana bɔ mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila tɛ kow ma ban an bɛ kɔnɔ an sigilen don an kɔnɔ mɔnilen de don an jɔrɔlen don comme 91 ATT y'a ka ko kɛ condition minnu na sɔrɔlasigiw la mɔgɔw sɔrɔl'u la k'a fɔ n'an ma wuli ka cogoya ɲini nin na nin tɛ ka bɛn o ye coup d'état wala u y'a ta don min fana u ko an nana civil minnu bɔra politique mɔgɔ minnu ani minnu tɛ ayi politique la diinɛ mɔgɔw b'a la bɛɛ dɔ b'a la an nana ka n'u ka baara dafa donc n'i y'o lajɛ o mɔgɔ minnu bɛ fanga la bi
an bɛ se k'a kɛ u bɛ fɛn caman kɛ an ma sɔn n'a ye mais u nacogo u ni coup d'état caman tɛ kelen ye minnu kɛra an bara minnu bɛ kan ka kɛ yɔrɔw fana la danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se k'o yɔrɔnin de fɔ an da bɛ se ka se a yɔrɔ dɔw ma mais ne bolo donc an bɛ ala deli de olu ka se ka a ka ɲɛ u bolo o ye saritiw ta sariti ninnu ka timɛ donc bɛɛ sigilen bɛ n'o ko de mais k'a fɔ an t'a fɛ o ka réussi ne yɛrɛ kɔni Iba Ndiaye n bɛ ala deli n bɛ dugawu kɛ o ɲuman ka b'a la a ka ɲɛ u bolo jamana ka nafa b'a la détail dɔw bɛ yen n tɛ se k'o fɔ parce que an ka jamana kɔnɔ bi kabini Mali a fɔra Mali 1960 ni bi cɛ président kelen tɛ yen min laban cogo ɲana n ba a bɛ n ka livre kɔnɔ o tɛ hɛrɛ fana ye jamana ma dɛ président 5 fɔ 6 minnu élira a ye kelen fɔ n ye n ka livre n ko mɔgɔ kelen min bɛ se ka fɔ ko a bɛ n la bi a ɲuman bɔra la fo ka taa passation kɛ kelen Alpha Omar Konare mais a tɔgɔ bɛ fɔ Mali kɔnɔ bi a tɔgɔ tɛ se ka fɔ donc n'i ka jamana b'o cogo la o ye jɔrɔkɔw b'a di merci Boubacar ni kun ye Iba Ndiaye ka kuma ye an y'a jira k'a fɔ ɲininkali kun ye mun ni transition ye ci a da doro la sisan an bɛ bɔ yen an bɛna président Sanba Kulubali fan fɛ n'o ye président parti NEMA président o ɲininkali kelen la suite de la transition e y'a ye cogo di Bokele merci an bɛ se k'a fɔ transition in a nana anw sababu de la parce que transition in a man kan wulila élection min tɛmɛna n'a bɛ f'o ma ko législative 2020 où ne yɛrɛ tun ye candidat ye ba fila bɛ cercle kɔnɔ wa ne yɛrɛ taara deuxième tour la a labanna cogo min hakili la o ma kɛ ko ye min dɔgɔna Mali la donc i n'a fɔ président Iba y'a fɔ cogoya min na mankan wulila ninnu nana mankan dɔ de tɔ dafa an bɛ o baara de la kabini transition kɔni kabini sigira fo bi kana parti NEMA créé le 1er mars 2021 an bɛ fɛn fɛn kɛ o de ye ka u dɛmɛ parce que bi transition n'a binna ala kana kɛ dɔrɔn o de don a kan ka reçu pour que minnu bɛ ɲɛ don n'a nataw la u bɛ se ka reçu Mali bolo cogoya min na donc an b'u dɛmɛ fo ka taa se waati min a kan ka ban i n'a fɔ an bɛna don fɛn kɔnɔ olu yɛrɛ ye fɛn min sɛbɛn papier la parce que bɛɛ b'a dɔn a kan ka ban waati min ça c'est mars 2024 donc u kan ka dɛmɛ cogo cogo pour que a ka se ka reçu parti NEMA bɛ o kama d'accord merci Boubacar ni ye président Sanba Kulubali ka kuma ye sisan an bɛna Idrissa Sangare fan fɛ voilà Idrissa o ɲininkali kelen ye e bɛ se ka mun fɔ wa ayiwa i n'a fɔ tɔw y'a fɔ cogo min na Gansama na ni transition ye transition nana sababu dɔ de la n'o ye gɛlɛyaw ye mɔgɔw kun ye kɔrɔfɔ caman kɛ fanga régime tɛmɛnen na nin ma ɲɛ nin ma ɲi nin ma ɲi donc transition nana pour que ka olu de dilan ka olu de latilen donc je crois que o baara minnu bɛ sen na an fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de pour que an ka bɔ o transition in kɔnɔ min bɛ se ka latilen o ka latilen fo an ka se a laban yɔrɔ la je crois que an bɛɛ bɛ o dɛmɛ de la ka taa maintenant gɛlɛyaw bɛ yen maliyɛn bɛɛ b'a fɔ gɛlɛya bɛ yen transition nana gɛlɛya sɔrɔ yen nɔ donc fo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de o gɛlɛya bɛ wuli cogo min na mais gɛlɛya fana bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ dɛ transition bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ a tɔgɔ yɛrɛ ye transition o kɔrɔ ye ko tɛmɛtɔ ka latɛmɛ donc je crois que dɔ kɛra n'i y'a lajɛ 2020 ka se 2023 ma on est déjà à 4 ans 2024 an bɛna don 5e année na donc a bɛ ɲini ka kɛ mandat kelen yɛrɛ ye sa donc je crois que a bɛ ɲini ka se a bɔda yɔrɔ la donc n'an sera o yɔrɔ ma an b'an hakilina fɔ la. d'accord ok Boubacar o kuma tɛ. ok basi tɛ o b'a to excellence n bɛna ɲininkali min k'i la o ye a yirala k'a fɔ ko kalafiliw fɛnw bɛɛ ka kɛ ka ban ka bɛn ni mars kalo san 2024 e yɛrɛ bolo transition bɛ ka taa taabolo min na baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lawaleya ka bɛn ni o date kofɔlen ye wa. ayiwa
an bɛ baara kɛ mun kan sarti layidu hali n'i ye mɔgɔ min mana élu i bɛ sugandi don min k'e de kɛra Mali président ye voté la i b'a dɔn date min n'i ka kan ka taa n'i bɛ a kuraya ou bien n'i bɛ taa élection min bɛ nalen date a bɛɛ de jate minɛlen de don mɔgɔ bɛ baara kɛ o hukumu de kɔnɔ sartiw taara o sarti ninnu ye min ni min fɔ a sarti bɛn ma timɛ dɛ a fɔlɔ ye mun ye an nalen M5 ye kɛlɛ min kɛ fo ka fanga bi minnu ye fanga ta olu yɛrɛ kɔ an nana ka na baara in tɔ k'a dafa de kalo kɔnɔntɔn fɔlɔ kɛra o n'o M5 ma baara kɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ an ka kuma fɔ n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ i k'a dɛmɛ i ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw k'a dɔn fana k'a fɔ juguya t'i ka kuma la ngalon t'i ka kuma la o kalo kɔnɔntɔn nana tɛmɛ bɛn ma kɛ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ bandaw Mokutari Wani olu de nana n'u ye k'olu ma kɛ ka ɲɛ olu taara coup d'état wɛrɛ kɛra k'a d'a kan Assimi tun tɛ président a kɛra président ye o sen de fɛ mɔgɔw kumana négociation ni fɛnw bɛn kɛra ko la dati kuraw sigira o dati minnu sigira bɛn kɛra kan ko k'a prolonger ka dɔ fara kan dɔ faral'o kan kalo 24 o kalo 24 o de bɛ sen na an nana se k'a fɔ ko ka référendum kɛ référendum dati wulila a wulila don min ma ɲina ministre de l'administration ka kuma kɔ dɛ a ko an bɛ délai ta nka délai tɛ mɛn o y'a fɔ cogo min o y'a k'o cogo o y'o k'o cogo a kɛra o cogo parce que kalo saba o kɔ o ye date fixé bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ma nɔgɔn mɔgɔ caman banna politique mɔgɔ caman banna mais ne ka parti yɛrɛ ne yɛrɛ n ko heyi siɲɛ saba an y'a ɲini ka nin kɛ a ma se ka kɛ ni ninnu na k'u b'a kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ma nɔgɔn waati dɔ la f'aw ka sɔn fɛn dɔw ma hali n'aw bɛ fɛn min ɲini aw m'a bɛɛ sɔrɔ 100% i bɛ ko dɔ to ko dɔ ye an ka tɛmɛ o kan dati wɛrɛw b'an ɲɛ min tɛ nin ye ala nana kɛ o kɛra mɔgɔw ye fɛn f'a la k'a fɔ nin fiɲɛ sɔrɔla la nin fiɲɛ sɔrɔla la foyi tɛ yen ni fiɲɛ tɛ sɔrɔ a la ne bolo n'o kɛra o référendum nin kɛra ka ban donc o bɔra an sen kɔrɔ alhamdulilayi an y'o de fɛ mais tɔ minnu bɛ kɔ sarti ko ye mois de février mois de mars bɛn kɛra o de kan ka fɔ ka élection kɛ élection diya tɛ dɛ mais baara fɛn fɛn bɛ kɛ n'aw bɛnna min na n'o o ma respecté ni mɔgɔ mɔgɔ nana i bɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ donc anw b'a tant que u m'a fɔ k'a fɔ ba wuli ne m'a mɛn Assimi da don kelen k'a bɛ tile kelen fara a kan a ka ministre d'état ministre de l'administration m'a mɛn tile kelen k'a bɛ don kelen fara a kan mais n'i ye mɔgɔ caman lajɛ bi caman yɛrɛ y'u ta fɔ ka ban il faut k'a ka to yan a ka to yan a ka mais a yɛrɛ ne m'a mɛn donc an bɛ sigi la nka n bɛ min fɔ k'a fara o kan communal nin o tɛmɛna ka ban o tun kan ka kɛ mois de juin de donc a bɛ komi calendrier in sisan a ma bato dɛ mais i b'a sɔrɔ fɛn fɔra peut-être ne t'a kalama député sigi o fana tun kan ka kɛ mais bɛɛ b'a dɔn bi en tout cas a kuma yɛrɛ tɛ fɔ la présidentielle kɔni n'u kumana tuma bɛɛ a kɛra président ye o a kɛra ministre de l'administration ye o u b'a fɔ retour à l'ordre constitutionnel Assimi a toujours dit ça hali sini a b'a fɔ maintenant ni mɔgɔw b'a fɛ a ka kɛ fɛn wɛrɛ chaque citoyen est libre min ka di min ye mais a yɛrɛ kɔni k'a fɔ a b'a kɔnɔ peut-être mais a b'a dan ne m'a mɛn d'accord n bɛ se ka fili ok basi tɛ o b'a to président Sama n bɛ o ɲininkali kelen tɛngu e la n'i ye transition tagabolo jateminɛ ka wagati kofɔlen jateminɛ e yɛrɛ bolo kalafili ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka ban ka bɛn ni mois de mars san 2024 ye wa. ok merci Infré kalafili ko bɛɛ bɛ volonté de bolo
n'i sɔnna i bɛ se ka caman kɛ bon an dun b'a dɔn Mali ye jamana min ye baara jamana de don wa an y'o de ye administration mɔgɔw ɲɛ kan sabula u ye courrier ci parti politique ni société civile ma k'a fɔ k'u ka hakili jagabɔ kɛ ka fɛn f'u ye élection tɔ minnu tora kɔ parce que an tilara référendum na déjà o ɲana donc mun de bɛ se ka kɛ pour que an k'a dɔn k'a fɔ kɔni k'a fɔ transition bɛ ban mars 2024 u y'a préciser lettre yɛrɛ kɔnɔ ne bɛ kuma parti nema tɔgɔ la kuma in ci in sera an ma an ye a traité kabini duguma fo sanfɛ ka parti militant bɛɛ ka hakilina ɲininkali kɛ mais profiter ka parti militant fo Mali kɔnɔ ani jamana 40 ɲɔgɔn na bɛɛ y'i ka hakilina di an ye réunion kɛ ka synthèse kɛ an kɔni an bɛnna min kan n'an y'o kɛ lettre ye k'o ci ministre ma o de ye élection ni a ka daminɛ duguma ka yɛlɛ sanfɛ parce que an bɔra baaraba min na sisan n'a bɛ fɔ o ma ko référendum ni constitution kura bilala sen kan i tɛ se ka nin baara ɲumanba in kɛ a dugumala o ka tila ka tiɲɛ tuguni an ka tila ka segin 2020 kɔlɔlɔw kan a bɛ gɛlɛya donc an y'a demandé k'a fɔ min ye communal ani régional ani district olu bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ maintenant n'olu kɛra ɲɔgɔn fɛ phase filanan o bɛ kɛ présidentielle ani députation ye donc an kɔni bolo jamana m'a fɔ k'a dɛsɛra fɔlɔ donc anw maliyɛnw tɛ se k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ sabula olu de ye ko tigi ye a fɛɛrɛ bɛɛ b'olu de kɔnɔ a musaka bɛɛ b'olu de bolo a se bɛ olu de ye k'a kɛ donc et puis u ye min fɛnɛ sɛbɛn u y'o de préciser correspondance la k'a fɔ ko transition bɛ ban mars 2024 komi a fɔra cogoya min na an ka charte kɔnɔna na donc an kɔni bolo baasi foyi t'a la labɛnw bɛ sen na nin kan ka ci de di politique mɔgɔw ma ani société civile ma bɛɛ k'i labɛn bɛɛ ka jigin ka taa terrain kan i n'a fɔ a bɛ cogo min ka kɔrɔ pour que ka dɔ fara baaraw kan merci beaucoup. ok basi tɛ monsieur Sangare n bɛna e ma sisan nɔ kuma kelen don e fɛnɛ aw ka parti aw ɲɛ b'a la cogo di sabula transition bɛ ka baara min kɛ u ka fɔla ka san 2024 mois de mars la donc baaraw kun ka cɛ yɛrɛ fɛnɛ bolo kalafili kofɔlen minnu fɔra nin ye a bɛɛ bɛ se ka ban ka bɛn ni o ye wa. ayiwa komi baara min don a bolo dara a bɛ san 2 bɔ sisan parce que calendrier fɔlɔ min bɔra depuis 2021 ka yira k'a fɔ a bɛɛ kun bɛ cɛ ka bɛn ni février kalo ye donc 2021 ni san cɛ je crois que temps sɔrɔla pour que ka baaraw kɛ a ɲɛma o ka bɔ a la an bɔra élection dɔ la sisan n'o ye référendum ye mɔgɔ caman ko k'a tɛ se ka kɛ a dun kɛra n'i y'a ye a kɛra labɛnw dɔ de sabatira o b'a yira k'a fɔ min ye matériel de bureau ninnu ye min ye sɛbɛnni ninnu ye fɛn fɛn kan ka kɛ a bɛɛ de kɛra donc o ye expérience ye hali ni fiɲɛ dɔ sɔrɔla o ye référendum organisation in na an bɛ min ɲini dɔrɔn gouvernement fɛ fiɲɛ minnu sɔrɔla référendum min tɛmɛna sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fiɲɛ caman de yera a la o k'o fiɲɛ de corriger pour que an kana taa an yɛrɛ sɔrɔ o fiɲɛ nin kelen ninnu na o tɛ nataw la n b'o fɔ parce que an b'a dɔn k'a fɔ Kulibali y'a fɔ sisan voter ko problème de ye ko tɔw bisa ɲagami donc an kana bɛn o kelen kɔnɔ expérience min sɔrɔla référendum tɛmɛnen sisan fɛn fɛn a bɛ fɔ o ma insuffisance fɛn fɛn ni a ma ɲɛ o k'o corriger ka bɛn n'a mais fɛn min ye chronogramme yɛrɛ ye chronogramme fɔlɔ min dara a fɔra ko référendum kun kan ka kɛ le 19 mars o nana kɛ juin collectivité o kun kan ka kɛ le 25 juin o fana tɛmɛna législative o kun bolo dalen don le 29 octobre présidentielle le 4 février o de ye calendrier gouvernement ka calendrier dilé depuis 2021 donc olu de chargé de organisation na les partis politiques olu ka fɛn tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ka militants sensibiliser ni gouvernement ye chronogramme min di an ka labɛn ka bɛn n'o ye a bɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ
olu de placer len do kosɛbɛ pour ka apprécier an dan n'o ye date min fɔ an bɛ taa mais an bɛ a ɲini fana chronogramme min fɔra an ka to o kɔnɔ mais ne yɛrɛ b'a fɔ ko par exemple collectivité ou législative ou organisation bɛ gɛlɛya fa bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara chronogramme in kan an ye min fɔ asuma kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ nin fila organisation bɛ se ka kɛ sababu ye ka présidentielle ka dɔ ka o repousser nin fila o ko o bila parenthèse la fɔlɔ ka taa directement présidentielle là on est à 6 mois du mois de février donc on consacre là parce que les présidentielles le président c'est la première institution de toutes les institutions nous sommes là je crois que au BC ka ato be nyara bon mais nous y a appréciation là nous c'est ka sabab be kenyo fait les collectivités les législatives et les présidentielles ou bien les présidentielles et les législatives couplées tant mieux donc nous faudrons vraiment pour le débat à coach là nous il faut sont les autorités nous il faut mettre au déco. Ok. Basite donc le respect du délai. Ok. Basite avoir Sergi Fomba mena Emma inishu folo. Inishu. Ni kele mbaten wela ere bolo. Yani marsi sa 2024 est-ce que kalafili bela jeli meseka keka be date ko fole mawa. D'abord donc yani nga document na me aketo yini nana kofe. Mais grand frère Ivan Ndiaye m'a faut que c'est Batsanga il faut Samba Kudu il faut iga ɲininkali diyara n ye an b'a ɲini ala fɛ an bɛna kuma minnu fɔ ala ka kɛ kuma ye mun bɛ an nafa ni ye processus électoral fɔ parce que n'an bɛ nin kuma ninnu fɔ n'an ma to ka kuma ka fɛn walawala maliyɛnw k'a faamuya a bɛ gɛlɛya hali kumaw ka taa fɛn dɔ kan kuma fɔlɔ an bɛ kuma min kan o ye le reste du processus électoral. Processus électoral est réuni. Processus électoral est ka fereke wala sa maaw bɛ se ka suganti ka bila jamana ka baara la cogo min o kɛra maire ye o kɛra président ye o kɛra député ye processus siti bɛ o de la n'i y'o fana jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ constitution min ye sariya sunba ye o de bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen latigɛ. Donc, au constitution, il y a une élection qui est labé avec glou ou des fenêtres. Misaline, Jatimine Kebi. Nous avons dit que la flic, il y a sénateur qui a la flic. Au Tigna, il y a une loi organique qui est au cours préparé l'atque. Il y a une loi organique qui est au Corolla. Avec quelques mamina, un million, comme ton. On nous a mis sénati, on a mis député aussi. Nico Boké, loi organique d'État follow. On m'a mis député à Kaya Jolina. On m'a mis sénateur Jola. Ou Lucie Loubeke Joli. Au coffre, ni une élection à un camp de Bala. Nanga camp de Bala, loi organique de Feneveta. Cambe de Bala Chouti. Ni au Feneta Koulage. Even a Eka for Aline Anoko Ame Mercalaflique. Mercalafli nous fait tingu. Loi électorale avec ces gens là tourner ça vous l'avez n'a qu'au tourner qu'à dire pour que qu'à sanga qu'à béni en oui ou là on a mis député calafili nous que à député calafili avec un lycée du il y a la liste nationale de loi il y a la proportionnelle de loi il y a la jument de bébé préféré là que à les partis politiques ou qu'à charte des partis politiques c'est nganga kaka maintenant ni ben jatimne on a mis élection quelqu'un mouillé à casser qu'à quelqu'un voilà ça beka hake ka dima i ka se ka voter wa i ka se ka ta fene ka suganti donc au kuma kona la ni jatimna ka anana organisation administrative ani constitution ka filmi ke anya ke ni koroleni wala ça nga constitution do so constitution sigili enjeu ani élection to si enjeu te keli ale enjeu ka no ka temeto ko donc ni na no jatimne amero na ko bi cercle keme ali bidru ni worodi cercle mi qui sont opérationnels au titre me bidru ni woroka
a tɔ 100 il faut que olu cercle ka opérationnaliser ni arrondissement ta 446 arrondissement ne bɛ ci j'ai bonne mémoire au sous-préfet fɛnɛ fo tɔ minnu b'o jɛ min sigira a tɛ tɛmɛ 200 ni kɔ kan 200 wɛrɛ kan ka sigi fo k'o sigi k'o ban n'a fɔ o ma ko circonscription administrative n'i y'o kɛ k'o ban commune minnu fɛnɛ bɛ yen commune kura minnu créera f'i k'olu fɛnɛ communes fɛnɛ opérationnaliser parce que n'i bɛna maire sigi kɛ o unité électorale ye commune de mais n'i bɛna député kalafili kɛ soit i bɛ région ta ou bien i bɛ cercle ta n'i ye nin bɛɛ jateminɛ fɛnɛ i bɛna an ye constitution kura min sigi sen kan ale ka kuma kɔnɔna na article 190 o ko an bɛ ka taa taabolo min fɛ nin ye institution minnu bɛ yen olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ fɔlɔ yanni yɛlɛma kura ka don ko la o siratigɛ kɔnɔ n'i ko i bɛ jateminɛ kɛ an kan ka tali kɛ ni biométrie fɛnɛ biométrie min filɛ nin ye n'an bɛ fɛ Mali la réforme électorale yɛrɛ ka kɛ tant que kalafili ma kɛ ni carte d'identité biométrique ye an bɛna mankan wɛrɛ de wuli a élection ti ɲa n'i ko k'i b'o carte d'identité biométrique fɛnɛ ta don bi ka don ba la k'a daminɛ Mali kɔnɔ ka taa kɔ kan bɛɛ b'i ka carte biométrique sɔrɔ ka bɛn temps jumɛn ma o siratigɛ kɔnɔna la an ye jateminɛ mun kɛ an ka parti kɔnɔ an ko nin bɛɛ la an ka taa daminɛ président kalafili la fɔlɔ o tɛ kelen filanan an bɛ fɛ ka fɛn dɔ préféré latigɛ munna an ka daminɛ président kalafili la n'a y'an jaabi maire sigi kɛ n'a y'an jaabi député sigi kɛ mais charte de la transition ye min fɔ tant que président kura ma sigi transition tɛ ban c'est l'élection du nouveau président de la République qui va mettre fin à la transition. Et c'est un événement instinctif. Un. De deux, on a fait un délai. Marche nous dira que délai. Ça c'est la période où est délai. Délai qu'on dit qu'on y sera. Nous nous manquons fion, ne bêta. D'accord. Alors que même toi d'affaires. Charte ne bɛ kuma ni charte de charte ye min fɔ baara bɛ kɛ de k'a daminɛ kalo 6 la ka taga san 5 la a bɛ n'a fɔ sariya sunba min bɛ transition ka kuma transition baara kan a b'a daminɛ kalo 6 ka taa san 5 mais o kɔnɔna na gouvernement ye ɲɛna ta ka san 2 ta k'u bɛ fɛ ka baara in kɛ ka ban ka bɛn o ma donc cela veut dire que an bɛ indication de la. D'accord, donc voilà. Ok. Président Iba, c'est-à-dire ni comment t'as la justice, est-ce que Amseka Ningalke ni élection est-ce qu'on peut s'attendre à une élection crédible, c'est-à-dire que sur l'état du territoire de la Amseka pour nous. Merci beaucoup, mais faut pas faux. On en a qu'à un débat d'amener. Mais on a encore sauvé. Nous on y sauvé nous. Oui. Et a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ de a bɛ mun jira fɛn min don a ma nɔgɔn hali n'i ko san 2 nin tɛ ka k'o kɔnɔ. Juma tɛ se ka k'a kɔnɔ. a ye fɛn minnu bɛɛ fɔ kelen kelen tan a tɛ ka k'a kɔnɔ nka ni e ye hali k'i bɛ kɛ président ye i b'a dɔn san 5 de sarati b'i bolo. I bɛ ka fɛnw minɛ ka jateminɛ k'a fɔ a kan kɛ san 5 in de kɔnɔ fɛnw bɛ yen o tɛ se ka kɛ san 5 in kɔnɔ i man kan k'o layidu ta ni bɛn kɛra nin fɛn fɛn n'o tɛ a ye fɛn fɛn fɔ a ye tiɲɛ de n'an ye a lajɛ délai kɔni délai in ye datiw bɛɛ dira il faut qu'on soit précis datiw de dira. Présidentiel premier tour bɛ kɛ tuma min o fɔra collège bɛ convoqué date min na vote bɛ kɛ don min an k'o bila kɛrɛfɛ n bɛ fɔ de fɔ n k'an ka livre fɔlɔ a ka kɛ an ye min ye Mali kɔnɔ n'an b'olu de jateminɛ fili t'an sɔrɔ en 91 92 il n'y avait pas d'état a tɛ ya tranché kalo 10 na constitution tun tɛ yen o n'o ye fɛn fɛn fɔ an ye nin bɛɛ kɛ o. Janvier 92, constitution faite. Municipal qui era un mois après. Député qui era à la banque présidentielle. Aïe présidentielle, ni à deux dans la douanière, n'a qu'il va la wati. Moi, on n'a pas de présidentielle là. Béba de quoi il faut passer. Non, qu'on faut un cas de la toile.
parce qu'à toi, qui a démarré. Tout ça, ça a été des négociations. Nous sommes des témoins. On n'a pas mérité à faire nos mais au moins, en tout cas, en chi, il y a un permis qui a été où il y a un sort en y fait. Quand on a un béquer au corps, on a un ici, constitution B, Japonais Begama, institution Minonada Serama, ou institution B en place. Nindu 92 la nimbe élection de Kara Killing constitution today, Japonais Robert Unjina. Donc, ni am yadangata yoronjan, ambala jeka ah, kunun temena, mais nous nous sera gechoti. Hay si ça me yon temeli. Abi yanjugo. Vraiment, ne contané no ko indamina jugola. Parce que moi be critique de ke, moi de faux moi mais o te proposition ke. O da to nga critique be anga proposition be. O beta be na ke ko enkelema o jerane. Mais mona ni gela bala, wati coronendo pour en état présidentiel nous voilà fombada nous c'est l'entonno mbi fono ka fa anga dem na présidentiel donc yani starting che président candidate nanyo ke obe ko chama no mais président on a dame la présidentielle là est-ce qu'il est mal ni afrago a Ibanja est devenu président maintenant c'est dire que ben combat dans a politicien nous be frère ben na wani ni kala président ko ko si ça boto ko députation menanani est-ce que c'est na mu kala président letna fugata ka majorité mais vous fana foya mais si ça va mais non parce que président ni fera bet la kadimo ko kelema ako fin tsikake ni constitution Maria Maria président kelen na ko ka abake mo be jenoi donc en pour faire la réforme ganga ko de ka akana ke mo kelen ka fangay hay na sara nyokonte hay na sara nyokomot likata d'accord bon date forane na question de sira na question donc bara bela be donc ulu yo de jetemina sisa ou ko nini mtega ke député tiga ke maire tiga ke engata présidentiel ça c'est des propositions avec Bedouma, mais c'est ce qui est intéressant, on m'a critiqué donc mes propositions. Faut pas y aller dans ces rooms. Mais on a tout là. Mais référendum, Carlos va déléguer. Mais Béjenana, Bibina, ou quand j'ai des cigares, mais Fanka Sonyo et mes débats là, Andabesuma. 600, il y a un calendrier, Nango Kambo, Fana Wulituni. Wallahi ne jorlen ba de do jorlen de mo jorlen be les premiers responsables de la transition Assimi d'abord kon lo sugo do manana nabziga ni yo be jorlen en jorlen de do ou kana échoué ni me fi président wo Assima Guerre d'accord c'est ça donc on be fait min fo mi musique ke ni collaborateur on amalgo ni fonya Maliens bi ils sont mobilisés au Kacha vraiment où sont nembe kafo anka do dagle banga bo dagle akanye abenye chukumina ambo de fo mais na fa ni kolona na bo ndat na so détail ambe kuma de bidron mi se ka kounye ne voulo proposition c'est une très bonne idée ouais au fond bataille donc ça dit fond ba mo fo e jena no oye na jena mais donc ayi kele ko doni voilà ayi kele ko muna parce que sur le délai ou les ma fois que délai à respecter ay sikani ndo yorone na peut-être abse kan bla sara wala ok ça y a une fois voilà voilà donc président on n'y a pas de là voilà est-ce que cette organisation sont crédibles est-ce que aussi abse kake dalou au fait et puis académie de Dougomaka elle est sans fait au Jaffa il ama académie communale là katase président sigima to essuira yoromi il faut que Assimi ait reçu au yoro là ça c'est très important très important bi afarako parti keme saba de be malla bi ni kulu min ko ka go malion e bi fuka damateme o de ko parti politique parce que dorete fanga be yoromi bebe boli kata yende pi ka klaka chenike donc académie de Dougoma partout où il est pesé
ka fanga ɲini duguma après an ka sɔrɔ ka taa sanfɛ parce que n'a daminɛna sanfɛ sisan président mana ta président tatɔ hali n'i ka dukɔnɔmɔgɔw t'i fɛ i b'a fɔ ko parti dɔ b'i bolo i bɛ taa ko président ne b'i fɛ n b'i soutenir i bɛ n kɛ député ye Buguni. Ne y'o question de poser c'est ça mais jamana in tiɲɛna o cogo de la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen foyi t'u kɔ mais u bɛ taa président b'i dɛmɛ n'i passera i bɛ n dɛmɛ nin yɔrɔ la wa namara bɛ taa kɛ a bɛ dɛmɛ o de ye 2020 tiɲɛ parce que l'aide dira mɔgɔ dɔ ma an b'i kɛ député wa tiɲɛniw kɛra ka mɔgɔw ka voix tiɲɛ ka jamana bɛɛ segin kɔfɛ an b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ donc Assimi kana échouer dɛ wa mɔgɔ minnu b'a fɔ k'a diya kɛrɛfɛ a ka n'u lamɛn dɛ parce que a kɔlɔlɔ comme président Iba y'a fɔ cogo min an bɛ jɔrɔ olu la wa an k'an ka jɔrɔ u la parce que maliyɛnw de don u ka ŋaniya ye jumɛn ye k'a ka ɲa donc ni a volonté b'u la a bɛ se ka kɛ et puis nous on insiste anw b'a fɔ k'a gɛlɛya Mali kura an tɛ se ka bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan o tɛ se ka kɛ du tout élection ka daminɛ duguma collectivité fɛn fɛn n'a sigi ni commune kura minnu sigira les 815 communes nin bɛɛ bɛ se ka sigi a bɛ mais EJ kɛra a kɛra kabako de ye mɔgɔw bolo mais a fɔra ko san fila tɛ nin ɲɛnabɔ dɛ non san a kɛcogo n'i ko k'i bɛ communal kɛ après i bɛ taa conseil régional kɛ après i bɛ na députation kɛ après i bɛ taa présidentielle kɛ o de tɛ se ka kɛ wa o yɛrɛ musaka ka bon kojugu il faut économiser wari tɛ jamana bolo wari min bɛ yen nɔ baara bɛ se ka ɲɛ cogo min ka ɲɛ fɛnɛ et puis a bɛ ɲɛ dɛ a dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ a bɛ ɲɛ wa Assimi b'a tɔgɔ ta fɛnɛ mais a k'a daminɛ duguma ka yɛlɛ sanfɛ anw bɛ insister o de kan pour que mɔgɔ minnu n'u bɛ boli la faama nɔfɛ ka tila ka taa tiɲɛni kɛ kɔfɛ olu bɛ se ka bali cogo min et puis u ka fɛɛrɛ yɛrɛ ɲini ka sariyaw sigi parti politiques la sinon an bɛ taa fo parti 500 la tɔgɔ tiɲɛ bɛ kɛ jamana bɛ tiɲɛ fɛ an président dama an bɛɛ ko ka di ɲɔgɔn ye mais jamanajɔ de don jamana man ka marché kulonkɛ sara kɛ donc n bɛ hakɛ to kuma kɛcogo la mais n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn baara in ka daminɛ duguma ka yɛlɛ sanfɛ Mali kura min n'an bɔra ka constitution kura min passé a constitution baara ka ɲɛ a bolo d'accord et rien n'est impossible d'accord voilà ok Idrissa voilà an fana ka laɲini y'o de ani a parti nema oui Kulibali y'a fɔ cogo min na ka daminɛ duguma o sanfɛ mais an y'a fara kan n y'a fɔ cogo min na ni communal ni députation tɛ se ka kɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman b'o yɔrɔ la fo n b'a y'a fɔ cogo min na fo loi électorale ka réviser tuguni découpage kura bɛ yen a sɛbɛnnen don loi électorale la k'a fɔ ko la circonscription électorale c'est le cercle pour le moment an b'a dɔn k'a fɔ cercle kuraw créé la donc n'o de bɛ sariya kan n'a ma yɛlɛma ni vote bɛ kɛ ni député vote bɛ kɛ fo a ka kɛ dans les nouveaux cercles également comme circonscription électorale à moins que on prenne la région comme circonscription électorale donc gɛlɛya caman bɛ se ka kɛ o yɔrɔ la donc an t'a fɛ o gɛlɛya ninnu fo ka taa bila fichier ko ni fɛn o ka kɛ sababu ye ka dɔ fara délai in kan ni an minnu bɛ politique la n'an y'a fɔ dɔ kana fara délai kan mɔgɔ hakili la ko an b'a fɛ ka na fanga la alors non o tɛ dan bɛ ko bɛɛ la mais fo n b'a fɔ cogo min i n'a fɔ dan tɛ transition yɛrɛ la non dans toute chose waati de b'a la et puis mɔgɔ si kana bila yɛrɛ kunna k'a fɔ k'ale bɛ se k'a bɛɛ kɛ non président minnu tɛmɛna bɛɛ ye dɔ kɛ Modibo ye dɔ kɛ a tɛmɛna dɔ yɛrɛ dɔ kɛ c'est ainsi de suite transition b'a kɛ n'a danna yɔrɔ min na i n'a fɔ président Iba y'a fɔ cogo min na o bɛ se ka minnu kɛ o k'o kɛ o tɛ se ka min kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o kɛ non min bɛ na olu kɔfɛ olu b'o kɛ c'est ça aussi la continuité de l'État mais ni mɔgɔ ko i kelen bɛɛ b'a bɛɛ kɛ ni m'i jija a bɛ kɛ i kɔfɛ o tɛ an ka laɲini ye an fɛn fɛn bɛ an ka mi transition dɛmɛ pour que transition ka ban hɛrɛ kɔnɔ an bɛɛ ka laɲini ye maintenant an bɛ min ɲini gouvernement kura fɛ gouvernement min bɛ yen fɛn saba pour que élection ka se ka kɛ a ɲɛ ma a fɔlɔ rassembler tous les acteurs politiques et de la société civile ka maliyɛnw rassembler
Parce que ça nous manque aujourd'hui. Ça, c'est la première des choses. On a son mandat. Bon. Non, Avisro. Ministre de l'administration territoriale et Tchibla, parti politique, pour que Bekini Hakilna fou. C'est ça l'inclusion. Baraka na ke be kofe. Ka fo kan bere be ko le tew. Mais baraka ke ka soro ambe ama kenko. Cheno mi fo ama jay wiche. Mais a keranko ama fonye itu ovo. Donc o de inclusion. Inclusion ko de ko ambe ka be ko kelena. Non. Inclusion ko de be ka wele. Ni jama famba sonima ambe to fe. Donc la première des choses, ça c'est un premier défi qu'il faut relever aujourd'hui, à rassembler tous les acteurs politiques et de la société civile autour de ce programme-là. Il faut le deuxième défi, c'est quoi? C'est par rapport à l'électoral Mibé, Constitution Kuratara. Donc, vous voyez le fond de l'élément. L'électoral Mintara, mois de juin terminé. À Massaka, il y a le mot de Kadaka, faut constitution qu'on a fallu. Maintenant, constitution fallait là, je suis sûr que nous BCNT là, on a le Makurado, loi électorale, Halnad, Adana, mode scrutin, voté quand à Ketchogori, les députés, élections, suffrage au niveau national, ainsi de suite. Les Sénats, en compte dans la loi électorale. La loi électorale, on peut réviser tout ça avec l'inclusion de tout le monde. Il faut Adam et le troisième défi, ça, c'est le fichier électoral. Maliens, nous avons voté à 4 ans. Il faut carrément faire le toilettage de ces fichiers électoraux-là. On a hakila kafo. Voter quelque chose. Voter en blanc, voter en série. Donc on a quelque chose là, on a bien. Une date c'est défi nana yerema. Parce que quand on a des défis sécuritaires. Une date sur Mouna parce que Mogota ni alate Mogoto au bandondo. Antiséquence à Foko, faut que mana beka parce que on a sur la voter là parce que Anta avait bandominé. Mi kerasabe un référendum sera qu'à quand a que soit voter to quand que. Autre oui on a d'accord Famba. Donc comme il nana sur comment doit qu'on fera parce qu'on a Iraka Fongo la suite de la transition toi il y a femme mais d'adora fait chamana mais Karom doit c'est est qui signe l'organisation chose crédible est ici nous bon mais il faut d'abord organisation crédible n'a même fait avant la fait que fin d'année fait c'est-à-dire que moi là moi jodo bet parti politique là parce qu'on aurait été ko gelé fait on a beaucoup élection gelé on de couleur à Kafomalan y en a kanata biométrie là on de couleur à Bedaka do ala non élection gelé tigna fait mi kelenko ne ko kitita ola ko deleko e be mun non fait mali la amestra muyi on met biométrie koni voilà biométrie jagwa de amata kala fliqué ni carte d'identité biométrique qu'elle be wuli élection na foueta là mais référendum là au de comment fier na référendum en jeu ani élection to en jeu tikili président ça m'a tout de fort na trace ça mer kala fli là ni dona mara la on de autisme automation donc on a le référendum en jeu au témo ko oui amina loi mununta parce que bela ko loi organique be au barato boy maintenant ay ko do fo we jalindo Dieu comment de fort sama agwa ta élection communale là katoro kata président là anga toro kana député là katoro na président là oui élection cyclique de ame fera damne pour que na chronologie minta o kana boy mais est-ce que vous devez ka ke tami dile me ka kla ka président ka tete ka ke chugo tala ame nyogo negani voilà municipalité
n'o bɔra yen ka na député sigi kɛ ko ka présidentielle k'a date la a tɛ se ka kɛ mɔgɔ si tɛ se k'o prévu yira ne la k'a bɛ se ka kɛ i ŋaniya mana diya cogo cogo ne bɛ ka mun fɔ parti politique b'u ban u ka responsabilité de la kuma dɔ la ka an da fɛn wɛrɛ kɔfɛ anw parti jɔyɔrɔ ye mun ye bi k'an ka militants la faamuya baara kan ka taa taabolo min fɛ k'o préparer bi n'an ko an bɛ taa élection na bi ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn dɛ ne ka parti a jɔyɔrɔ t'anw na dɛ n'an taara municipalité la an ka taa le terrain est vide aujourd'hui mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko fanga b'e la ka tɛmɛ dɔ kan n'an taara bi bagolo siman kan an b'a dɔn min bɛ yen maintenant o ka di bɛɛ ye an ka taa parce que o de bɛ crédibilité di bɛɛ ma mais munna mɔgɔw banna parti politique mɔgɔw la anw yɛrɛ de nɔ don sinon est ce que ko bɛ yen ka tɛmɛ politique kɛli kan foyi tɛ n'i ko ko politique baara ye maalankolon baara ye maalankolon de bɛ n'e mara e de ka wusa ale de ka wusa bi mali bɛ y'a faamuya ko ni n'i da don politique la a bɛ k'i kan o ni kunun ni bi tɛ kelen ye maintenant an bɛ ka mun de ɲini an bɛ ka jamana de lajɛ an bɛ ka sira mun ye est ce que mali mago bɛ élection wɛrɛ mankan na pour que mankan kana bɔ élection na fɛn jumɛn kan ka kɛ ne y'o fɔ fɔlɔ opérationnalisation des communes 819 communes ko opérationnaliser olu de bɛ kɛ unité électorale ye pour que ni communali élection bɛ kɛ a bɛ kɛ commune de kɔnɔ n'o bɔra arrondissement minnu fana n'olu bɛ kɛ i b'olu opérationnaliser k'o sous-préfet nommer cercle fana i b'olu ta et puis en partout de kan ka ɲɔgɔn ye depuis sisan ka proposition kɛ est-ce que an bɛ fɛ circonscription électorale a ka kɛ cercle wa a ka kɛ commune maintenant n'an ko k'an bɛ fɛ an ka daminɛ communal la o ti taa min fana ko an b'o problématique bɔ k'a bin kɛ est-ce que n'an ko k'an b'o kɛ bi charte a ye min fɔ charte des partis politiques a kan ka relier hali wari min bɛ di parti ma a kan ka lajɛ fɛɛrɛ yɛrɛ kan ka tigɛ k'a fɔ parti dɔw bɛ yen n'u ma mɔgɔ dɔ sɔrɔ a bɛ se ka érigi cogo min na o bɛɛ bɛ se ka kɛ charte kɔnɔ k'a fɔ n'i ma nin conseiller hakɛya sɔrɔ ou bien n'i ma nin kɛ i bɛ se ka taga fan fɛ an bɛ se k'o bɛɛ ta an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ pour réduire le nombre de partis politiques parce que parti 400 kɔ hakili 400 kɔ tɛ yen mais mɔgɔw y'a sigi parce que fɛn dɔ de tun bɛ yen fɛn dɔ bɛ sɔrɔ financement tant que wari bɛ sɔrɔ parti bɛ créer c'est pour cela an ko ka financement ko dabila modalité wɛrɛ ka ɲini a la n'o financement ko ye donc o la ne bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna n'an bɛ élection crédible kɔ a tɛ taa fɛn min kɔ a fɔlɔ vote ka kɛ sur la base de la carte d'identité de la carte d'identité biométrique qui fait office de carte d'électeur bɛɛ k'o sɔrɔ fɔlɔ o ka kɛ bɛɛ ka kalafili ye filanan il faut que an k'a lajɛ élection référendum tɛmɛnen mɔgɔ dɔ yɛrɛ tɔgɔ tun tɛ liste la alors que o tɔgɔ tun bɛ liste kɔrɔlen na fichier kan ka auditer fɛnɛ k'a lajɛ et puis hali an ka taux de participation an kan ka jateminɛ ni mɔgɔ min bɛ voter est ce que an tɛna jateminɛ mɔgɔw ka t'u inscrire volontairement pour que hali yɛlɛma ka don ko la parce que c'est une chance pour nous an k'an ka sira jɛya o ka wusa dɔrɔn an k'a fɔ dɔrɔn bon élection ka kɛ a ka kɛ élection ka kɛ a ka kɛ mais mun de b'a kɔfɛ donc o la doyen Iba Ndiaye ye 91 ta fɔ mi élection min kɛra o la doyen yɛrɛ b'a dɔn ko en 91 o ni sisan ta tɛ kelen o doyen e b'o dɔn waati y'a sɔrɔ an don kumanin don ko la a waati élection yɛrɛ ma kɛ tiɲɛ yɛrɛ kan ne yɛrɛ tun bɛ carte directeur distribuer an tun bɛ yala ka taa di mɔgɔ dɔw ma hali b'a feere a ma kɛ tiɲɛ kan a ma kɛ foyi kan an b'o dɔn mais a tɛmɛna ten parce que mɔgɔw sɛgɛnna mars 91 banna je pense que Cɛwolin Mamadu Konate lors du débat avec Alpha Omar Konare a fɔ bɛɛ ɲɛna a ko déjà Alpha député caman b'a bolo ko n'u votera Alpha ye k'a tɛ kɛ démocratie bilen k'a bɛ kɛ parti unique ye o fana nana o donc ne fɔ min fɔ dɔrɔn comparaison n'est pas raison 91 ni bi tɛ kelen ye mɔgɔw ɲɛ yɛlɛla kosɛbɛ mɔgɔw ka faamuyali bonyana kosɛbɛ wa a ka di mɔgɔw ye u k'u ɲin don jamana baara la parce que n bɛ kuma clôturer ni min ye élection in kun ye mun ye c'est pour que ka possibilité di maliyɛn dɔw ma i n'a fɔ président Samba y'a fɔ cogo min u kana don jamana marali la kalafili sira fɛ donc maa minnu kan ka na jamana mara kalafili sira fɛ n'o kɛcogo ma ɲa est ce que jamana mara cogo bɛ ɲa wa o de la an ko komi an b'a dɔn charte kɔnɔ charte ko transition bɛ ban ko ni président kalafili kɛra o kɔrɔ ye hali n'a ye élection municipale kɛ hali n'o délai taara ɲɛfɛ député sigi ka kɛ u ka délai fana pousser tant que président sigi ma kɛ transition tɛ ban o de bɛ charte kɔnɔ o fana de votera CNT fɛ ne bɛ k'o kuma de fɔ donc puisque président kalafili de délai de transition ye de façon instinctive donc an k'a lajɛ o président kalafili labɛn jumɛn bɛ se ka kɛ bi ka bɛn ni président kalafili ye n'a bɛ se ka kɛ
kabe dati folema salam facha na se ka be dati folema on de fina bo jati mina ani ñogonté pour que élection kake de façon normale dans tous les cas ni fera c'est la dire Coran coloté bible coloté on de bena la on peut tout le temps régner d'accord nous on sait qu'en France on va toujours nous parti politique avec le ministère ok ni délai parce que chaman kera ngo na famu ka photo na kunu emunke amanga bile nu eminke si ça n'est en bas que bon na mina président kala fliqué nous kan ka ke pour que akake akewati la akana bo adoko ou bien akake ka benima d'accord ni parti nous prononcer là manga bi bon okay mais faut parti de kanjo en parti joro la ka donc afoko c'est le parti politique là au lieu de ka fait animer au lieu kan information nous dit wani kan ga jira ko koine ko politique re kan ngo mo nyena mabarate mais tant mo ira mo ti sonné OK bon monsieur Bandia mina e fa fala la me ni galmi ke ela e bolo donc mi jamunu ma an kuna bi chama cha fanga konna na est-ce que a nyemo be se ku label ku présenter kalafili na taw konna na on nous be se sharia bolo jumene bu yamaria débat do be nan kambo ke bi aka gele parce que nye fendo foya ne mata asimita donkili kafo aba fait do kafra deleka ou pas a jenyon fana minu kisrala mais mbe mo chama me akera sente akera yowe ou kuba chokola do yere dugo yere be borala do ya association créé aka do faraka moi je ne suis pas de cela parce que ko min bena bala ni mi krosi to la bana chuko mi ala kan kisi afana be laban wuchuko am te fe wala fade am basé en ka Mali histoire de ka min fera Mali kono e ko 91 92 namara ni fongera ne namara que peut-être mais au moins a venu faire doko 92 élection Dieu a organisé la transition moi je te défends là moi je suis un témoin. Les gens nous ont imposé qu'au président nous voter dans le président à Taubé ou à Béché. Au débat de l'intérieur. Mais ce n'est pas la démarche à l'époque qui avait le pouvoir, transition des élections organisées. Et parce que tout le monde savait que le candidat qui était là, Alpha Mor Konaré, allait gagner. Mais ça, c'est l'histoire, ça, c'est les faits incontestables. Mais mes filles, en Ghana, Farti, en Gassabali, on veut que la transition la réussisse. Ni sorti ou qu'elle fait, mais sorti de camp. Nda c'est romantique. Mais élection minimum qu'elle en 14 mois, il m'a dit à vous là. Moi tout est cligné. 92 ni bité cligné. Ça c'est vrai. Ni à sujet traité, taux de participation. Taux de participation à BVA. Mais taux de participation, tu peux comparer. Mais en 92, il y avait 4700 bureaux de vote. Aujourd'hui, il y en a 24 000. Entre les camions, tu as des villages de Kono, 4 villages à 20 km pour aller faire voter parce que le bureau était village belle. Le bureau itinérant. Il y a eu des efforts énormes. 24 000 bureaux contre 4792. Mais compare les taux de participation. C'est ce que je vous invite à faire, qu'on travaille de manière rigoureuse et scientifique. Ni d'Aïlendron, il était transition fait, il était Assimi fait, il était Mali fait Mali. Non. Moi, ça fait des années, on ne m'entend pas, on ne me voit pas. Mais tous les jours, moi, je vois dans les débats, je vous écoute. J'entends tout et son contraire. Aujourd'hui, pour le Mali, nous allons revenir dans les débats. Mais pas pour Kachini, parce qu'il y a fait c'est que quoi à cause de ça, il faut faire ça, il faut faire ça. Mais aux élections de 96-97, Agni Senita, Kofanga Senita, Dama Senita, élection de Kake. Opposition a coûté ta élection en tant que Senima, Agni Senita il y a quelques mois. Anani Kolon, il faut que l'élection annulée. Avion, on a dit qu'il a souffert ni torché. Parce que délai tout meilleur.
il fallait respecter. Parce que l'opposition était violente. Un jour de retard entre deux sonores. Il fallait respecter les délais. Et on a respecté les délais. Mais c'est ça. Il y a des contraintes. Contraintes ou bien. Comme la damine, nous avons fait un tas. C'est qu'on va dormir, mimba kono. Kololo mimba kono. On va débattre. Engagement ta. Mais engagement ta dungo abe yelema. Ne to la de. Amanya asimima. Amanya régime ni ma. OK. Mbo de fawye au cadre ka famille Mali fait. Au peut comme on a c'est la pour aimer le Mali plus que nous. Aimer le Mali, connaître le Mali mieux que nous. Il faut pas l'envoyer à l'abattoir. Vous vous adressez à moi. Vous m'avez fait télé. Et Somba. Quand vous prenez des trucs comme ça, en 92 à ceci, cela, je vous donne des éléments concrets. Non, sauf que 92, j'étais un acteur. Oui, attends, voilà. Ok. Net, comment ça fait des années. Aujourd'hui, on va parler. Inch'Allah. Les gens vont nous écouter. Et les gens vont juger. Ma boli fagasi no fait. Et qui quand on a fatigué du. Toi tu es santé. Donc dans comment on a comme au début quoi non comment c'est pas possible. Vous parlez aux gens comme ni toutes filles. Nous, on n'a pas été nommés. Vous êtes nommés. Donc, comment ni haklisige ni majigye pour que ces moments d'araoula casse coulou demain. Mais au début, je vous suis tous les jours depuis des années maintenant dans les débats. Et on s'est connus avant le coup d'État. Oui, mais c'est comme que le mec a promis une fois. Merci. D'accord, donc c'est ça. Avec la série, merci d'être venu. Ok. D'accord. Donc, meta présence ma meta fanfala la ni watina. Ngo ere bolo est-ce que mamoun be fangala bi transition konana o be se ko présenter Kalafili nata konana wa. Bon, comme président Ibanja ya photo mi anga to o wati kase parce que ben kono ani nya fo lu tekle ante mo na ben kono la ni wati sera o munu kanga ke obeke mais be kuma dro comme président Fomba na retard la donne parce que nega intervention na partenema ka position na ne couplage de fo mais ni exemple de tango ni goni ba killing ke de lebe son kita itebe ni exemple ta juste au yoro de Candron le 8 ministre de l'administration territoriale ni parti politique ni société civile ou kanga nyoy ni sujet kelenka akil la parti be soro akajabi blakata parce que maro lettre sera parti bela au mona mindi parce que fin temena ka korambe sigaka ambe kuma majorité mana minga hakilina mana chaya 13 na ambe ta o sera de fait ateke ina fo ka be do enveloppe ko na da betan si sale ko na da be bo bébaye o yoro la ben profiter ka permis lancer ministère la ka barakan mais n'entre mardi parti mu jabi sebe o ba nombre de sebe mais o ka lisi rebo parce que comme on te ke o yoro la déploiement ke yoro la parti politique te ke wa ko fini insérer o ka barala ni lettre tira parti ou ma ka délai que par exemple le 3 ni fin déposera déploiement be ke watimi ou kala je ka partout intéressé au yoro la mais président ya kuma tigere m'a fait ika wala anye donc ça dit le 8 a be wala de sisa kata bon awala kumunao maintenant mulo bina ka kono pour que be sika awa parce que kuma de force ça déploiement faire ben ni berbe le 8 nous kono wa mais berbe le 8 kono au fait le 8 ministre lettre minchi ama kanga hakilata di transition beba ou le de transition beba mars 2024 ah lui il est de à fort à semaine courrier de ministre de Sebani ko transition beba mars 2024 et référendum kera onyana a to kanga ke tugudi ko parti politique ko hakilata di donc délai le 3 de on lettre contrat ka le 2 le 8 no bebe mardi ma ko anga nyogon soro
pour que ka bɛɛ ka hakilina jate minɛ jama fanba mana taa yɔrɔ min o de bɛ taa fɛn fɛn tɛmɛna bɛɛ kɛra an sigilen ɲɛna a ɲɛna fɛnɛ nka fiɲɛ fitinin min b'a la an ka hakilina la dɔrɔn o de ye u b'a sɛbɛn de par exemple parti 50 ni kɔ o de ye jaabi kɛ mais parti jumɛn ye jaabi kɛ a bɛ se ka kɛ dɔw ka kuru ye tununa sira la o donc partiw tɔgɔ ka sɛbɛn karisa ni karisa de ye jaabi kɛ u bɛ transparence kɛ ani o dépouillement kɛyɔrɔ de il faut que partiw ka sɔrɔ ye i ka papier man ka dépouiller ko i n'a fɔ élection n'a kɛra dépouillement kɛyɔrɔ partiw ka représentant bɛ yen donc o de bɛ an tɔ farinya a transparence la voilà donc n bɛ min fɔ ka fara o kan au fait CNT k'a ka baara kɛ loi ninnu yɛlɛmali c'est pas un problème. Mais Mali texte jumɛn bɛ kɔrɔlen ni kɔrɔ tɛ différence denw ni ɲɔgɔn cɛ o. Mais je tiens à préciser que Aboubacar Fomba il est là en tant que président de son parti. Ayi ne ka kuma tɛ président Fomba kan. Ayi non. Voilà vraiment. Donc Fomba il fana ko faamu voilà en tant que président de parti. Voilà. C'est-à-dire an bɛ processus kɔnɔna de. Ok voilà allez-y. CNT kan ka min kɛ i n'a fɔ u b'a kɛ ka kɔrɔ cogo min u ka continuer u ka baara fɛ. Loi fɛn fɛn kan ka falen ni gouvernement b'a ci u ma. Bɛɛ k'i ka baara kɛ bannen gouvernement yɛrɛ fɛnɛ u kana sigi EJ yɛrɛ fɛnɛ parti politique ka remettant bɛ EJ kɔnɔ fichier électoral kan ka la baara cogoya min na bɛɛ k'i kɛ baara kan bannen Mali la kuma in ka dabila parce que on a l'impression que kuma de ka ca Mali la mais baara tɛ ten quoi ça o de bɛ mɔgɔw mɔnɛ kosɛbɛ an bɛ min kan ka rôle min jouer ni jamana y'i bila la parce que jamana de bɛ nin bɛɛ n ka impôt de bɛ nin bɛɛ sara bɛɛ k'i ka baara kɛ ni bɛɛ y'i ka baara kɛ an bɛ fɛn kɛ min ka bon ni nin bɛɛ donc ne kɔni bɛ o de f'u ɲɛna k'a lajɛ circonscription électorale ninnu a fɔra ko mɔgɔ 600,000 o bɛ bɛn député kelen de ma jate ninnu ka nɔgɔn de koyi hali n'i tɛ nin kulu kɔnɔ i yɛrɛ b'i sigi i bɛ jate kɛ ni nombre b'i bolo a ka nɔgɔn kojugu voilà ni population sera mɔgɔ 600,000 ma o ye député kelen de donc n'i ka cercle tɛ mɔgɔ 600,000 bɔ i dɔgɔyalenba o ye député kelen de donc tout est facile jinako tɛ wokiloko tɛ a ka nɔgɔn fo ka dama tɛmɛ hali an minnu tɛ yɔrɔ la n'i y'a di anw ma en 24 heures an b'a bɔ k'a d'i ma c'est pas un problème voilà n bɛ fɛ k'o de fɔ. ouais Bokar une minute mais président Samba Fomba ko biométrie ko nin i y'a faamu mais est-ce que a yɛrɛ mun bɛ yen pourtant an y'a ye référendum mun kɛra nin ye biométrie mais an y'a bɛɛ bɔra papier bɛɛ sera ka fɔ nin fɛ a bɛ se ka fɛ cogo di. bon ne bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye dɔrɔn o de baara kana kɛ ko min bɛ arranger n bɛ taa n'a ye o sira fɛ quoi parce que an bɔra ka référendum kɛ a kun fɔra k'a bɛ kɛ ni carte biométrique de mais au kɛra sans la carte biométrique voilà donc maliyɛnw tɛ se k'a mɛn tuguni ko ni carte biométrique tɛ élection tɛ se ka kɛ o tɛ se ka don an tulo la tuguni élection ɲuman ka kɛ dɔrɔn u bɛ o de la a ɲuman ka kɛ ok mais k'a fɔ ni nin tɛ a tɛ se ka kɛ o tun kɛra k'a sɔrɔ o ma kɛ o tɛ se ka fɔ. ok basi tɛ donc monsieur Sangare n bɛ taa fanfɛla la komi a kuma waralen don nin wagati laban in na dɔw yɛrɛ ko minnu furancɛ fanga ɲɛmaaw u ka se k'u présenter ka kɛ continuité e yɛrɛ ka yeta la ka parti ka yeta la est-ce que olu bɛ se k'u yɛrɛ u présenter élection nataw kɔnɔna na wa. bon sariya minnu bɛ yen nɔ sisan loi électorale min bɛ yen sisan effectivement a bɛ transition mɔgɔw yamaruya u k'u présenter minnu bɛ CNT la o minnu bɛ gouvernement na o en tout cas sariya min bɛ yen fɛn min ye militaire yɛrɛ ta ye a sɛbɛnnen don loi électorale kɔnɔ je parle sous le contrôle des membres du CNT ko ni sɔrɔdasi min b'a fɛ ka taa président vote la o y'a préciser ko i bɛ démissionner ni transition kɔnɔna ni transition kɔnɔna de don i bɛ démissionner 4 mois avant le jour du scrutin mais ni régime normal de dos sous le régime d'un président de la République élu si un militaire veut se présenter et 6 mois avant le jour du scrutin il doit démissionner au sɛbɛnnen don loi électorale kɔnɔ donc sariya t'u bali au cas présenté donc sisan sariya t'u si bali au cas présenté je parle sous le contrôle n ye min kalan loi électorale kɔnɔ maintenant sariya tɛ n bali u ni n ka kan k'a kɛ o ye ko wɛrɛ ye parce que
nous charger les cas voter organisé. Nous lui nana que voter kononana. Avec tout nyakami. Ah mais moi on famune parce que parti généralement nous me fanga là parti nous me fanga sur la teme. On veut clair deuxième mandat ni au parti qui nous veut clair élection organisée. On doit clair la teme. Non, c'est pas la même chose. Tu vois du mena, à différence est du mena. En mes transition là, si ça, à ma fois comme ministre a envoyé. Au cours local de l'État fait un organisé. Allez bas à Tini, mais à Pembe, Koutou Bedon. Maintenant, il prend à bout la sac, il fallait avec un candidat. Allez bas à une peigne de Antefeu, Minkalam, allez bas avec là. C'est-à-dire, au lieu de charger le cas organisé, mais nous faisons dans la que nous bat la Tougoni. C'est 4 mois, 6 mois avant. Ça fausse toutes les données. Il faut demander pourquoi on ne peut pas être juge et parti. Mais ça va un mot de femme. Voilà. Par exemple, je comprends, mais pas fait qu'à parce que à ma sœur voilà. Merci. Par exemple, ça va faire un peu de exemple Dima. Allah mahiré la RPM. On le fait là. Ay mandat floqué. Mandat floqué a ni wa RPM kelen de élection organisée. On est parti wala du nana. On le ba à organiser. Ni mandat wala du nana parti kelen de clair à organiser. Oh et donc ça transition à différence de maman c'est quoi des femmes. Non. Ça c'est un régime élu. En transition de là. Il n'y a pas d'opposition, il n'y a pas de majorité et ils sont chargés qu'à péter Fragnon. Ils sont censés être neutres. C'est la neutralité qu'on leur demande. Bien sûr, on tape sur la transition, ça c'est normal. Mais il n'a pas régime normal, opposition bien majorité, c'est pas ça. Donc, régime de transition, on est un régime élu démocratiquement. Ce n'est pas la même chose. C'est la différence. Donc, en ce qui concerne la transition, donc, les gens ont un pouvoir chargé de mener une organisation vers un régime démocratique. C'est pas, en tout cas, je ne dis pas que c'est pas légal. La loi leur permet de se présenter, mais je dis que c'est main. Abi je fouché. Mais si ça, on prend le ministre d'État administration. Maya et référendum Karawa Timna. Au fond fondé, oui. On a vu que oui, campagne, oui, association Badosigi, Kaira, Kafogo, bon, vraiment, aïe, m'embêter, mais si ça, a bu, n'a pas voici aux associations au Sénat dissous. Donc maintenant, au ministre de est-ce qu'il est malade, Nakana, Ababoussea, Irakako, bon, ils sont métiers, s'ils peuvent se présenter. Tout est possible, hein? On sait qu'à présenter Mina au faux. Mais en tout cas, tant que la loi électorale m'a fallu, on sait qu'à présenter Mina, en tant que militaire, pour l'élection présidentielle, démissionner 4 mois avant le jour du scrutin. Ça veut dire, si le scrutin présidentiel c'est en février, ça veut dire que depuis, en tout cas, octobre, il doit démissionner. D'accord. C'est ça qui est clair. Maintenant, nous, est-ce que conditions réunies pour eux? C'est-à-dire, même aux États-Unis, Donald Trump est en train de contester les dernières élections aux États-Unis. Les États-Unis sont dans la démocratie depuis combien d'années? Moins de 100 ans. Donc, il faut qu'on habite et qu'on soit pour un fouille là. Non. Pour l'homme, ça c'est, on va avec ça, on gère avec ça. Ça c'est un premier aspect. Et nous faut que transition, charte que transition faut te ba faut président Kourakasi. Président Kourakasi doit aller où lui est. C'est intérêt. À ce moment-là, faut que au tiers la mafo ni assemblée Kourakasi radomi. Et les conseillers communaux, les maires, c'est la même chose. Côté élément, faut ni maire Kourakasi radomi. Ça c'est valable pour tout le monde. Mais pour le président de la République, c'est un serment. C'est un serment. Heureusement, nous ne sommes
il n'a pas président Iba Dia a fait Chogomina. Assimi repteka fo. Heureusement, même le cas kuma, au but qu'à kuma il y a des tokala, au tika kuma Assimi tokala. Au début qu'à en la fia. Aya fait Chogomina. Amame Assimida. Donc jusqu'à preuve du contraire, on pense que Assimi était un officier qui respecte sa parole. On n'a pas besoin de la loi. On est en Afrique. Comment quand dealer qui comment quand bateau. C'est très important. N'a que nous. Ah, ok. Puis c'est là 4 mois encore, il y a 4 mois encore qui restent là. En tout cas, jusqu'à preuve du contraire, nous on ne les soupçonne même pas de ça. Ah bon. Ok. On est très rassurés que Assimi et ses collègues vont tout faire pour respecter les délais qu'eux-mêmes ils ont donnés librement. D'accord. Ok. Je répète, librement. Voilà, merci. D'accord. Foma, mais ça est fanfala là, est boulot. Frontière fangao, mao, au cas où présenter élection nata au nanawa. Ni ou bese vous présenter charia du même yamaria. Ni bese charia boulot fanyana. D'accord, merci. Mais il faut, Madame Neka Okuma Djabila, je crois qu'à mes débats mouna, c'est très intéressant. On a gagné faut amena Assimi intimidé qu'à boire d'abord que oui amé fin d'eau inventé, faut inventer. Nami débat là, on va bébo qu'à dakene qu'à béba mais. Premièrement, ce n'est pas le gouvernement qui organise les élections. Moi, on tient une de format parce qu'on même rôle de blafili là. Le doyen Ibandjaye Abakalama avec Soumaïla. Avec quel forum c'est la mise en place de l'organe indépendant de gestion des élections. Au cours de Kakanka élection organisée et non le gouvernement. Donc, on est là, il faut que l'Égypte a une prérogative kono, aller ka fanga beka dama, aka budget ka dama, ou aller des élections organisées, ce n'est pas le gouvernement. Donc, ani ibeka tate kele ou transition côté, ils sont pas en train d'organiser les élections. Ango noko beaucoup la PO. Ou la kanga kele bekera, ay Égypte ka fanga dafalen di ama. Ni Égypte ka élection organisée, tete ka tabaka ministre made. Et que maintenant, c'est la Cour constitutionnelle, elle fait ka barauke au Nokan. Donc, l'EJ et la Cour constitutionnelle sont responsables de la réussite ou non des élections devant le peuple malien et non le gouvernement. Follow. Flana. Il faut que nous fanga la Cour se présenter ou bébé se présenter ou saria de faire ou bla Cour présenter. Charti à Dakar ou constitution à Dakar. Anki la nango président à Kalikan. Président à Calais. Quand la constitution de 92 a beau respecter, avec charti fene respecté. Mais alors on a que bi, charti kontouray, mais constitution croit au nana, aéré au acte qu'on promulgué. Maintenant il y a constitution croata, au article 89, avec ça on va livre qu'on a. On va faut que la législature en vigueur demeure valable, sauf contraire à la constitution, ou bien un élément qui sera abrogé de façon expresse. Article 189. Article 190, les autres institutions vont continuer à demeurer. Il faut s'en aller à Fouchoumi. Il faut attendre pour institution cronana. Ni ota. Ko ni fait ni constitution, bita constitution contre là, avec to constitution tarela. Ni nana ota. Constitution kumana président sigi tugo kan ate Mali constitution croix franchila ko Assimi teke candidat ata kono ko chogel teke candidat mo be ke candidat tugo mina c'est défini ni nationalité flati bolo wa ni ga hake be bi bolo ina fo aya fo tugo mina loi électorale n'a démissionnera 4 mois avant les élections en tant que militaire, il peut bel et bien se présenter. Donc allez kalemou na no chartier constitution croit ko bo o kale kai o te jati pati ne constitution ne jati pati jamana de o constitution croata me fe ka yero do fanfasia jamana kono de ni na démissionner la kabo président de la wa ou be kabo sorosia de la kabo sorosia la maintenant saria yero do be a fofele ni jati mineke parce que yero jurisu be fait interpréter na ja abe bo stractual ja go di abe bo stractual 4 mois avant sur la traque a qui présenté maintenant na boro la akara civili
a bɛ se k'i démissionner fɛnɛ ka bɔ président yɛrɛ la mɔgɔ wɛrɛ bɛna placer la a bɛ se k'i présenter comme a bɛ se k'i to yen fɛnɛ parce que il n'est plus maintenant sur les tenues mais foyi tɛ a bali ka kɛ mais min cɛ ka ɲi kosɛbɛ o ye a ka bila situation dɔ la min bɛ confortable kuma in bɛ min nɔfɛ fo si tɛ a bali ka i présenter wa sariya suɲɛ t'a la. mais n'a kɔni bɔra sɔrɔsiya kɔni n'a bɔra sɔrɔsiya la a b'a sɔrɔsi fini kɔni tɛ don a la bilen. sɔrɔsi fini kɔni tɛna y'a la bilen. n'o banna. a faamuna sisan. maintenant parce que sariya de y'a fɔ n'an bɛ to ka kuma an bɛ kuma ni sariyadenw de parce que dɔw bɛ k'a fɔ ko a y'i kale ko a kan ka to a kalekan kɔ ale yɛrɛ y'a kale min na a fɔra ko i kale tiɲɛ don i kale na mais constitution kura bɛ e kalekan kɛ fu ye parce que tali bɛ kɛ ni constitution kura ye dans tous les cas o facteur bɛ yen. maintenant n'a bɔra président fana la jɔn de bɛ na. o ye débat wɛrɛ ye wa o bɛ charte kɔnɔ o ko bɛɛ latigɛlen don maintenant n bɛna mun na k'o préciser doyen Iba Ndiaye ko an nommé na je crois que le doyen a été ministre bɛ nommé ministre bɛ nommé wala ministre tɛ foyi ye dɛ parce que mɔgɔ bɛ ka nomination kɛ i b'a ko ni nommé na ko légitimité de t'i kan le premier ministre est nommé mais pourtant il est légitime les ministres sont nommés et pourtant ils sont légitimes. Et puis, il donne l'impression comme si Dieu député Adam Nani Kalafili. Les premiers députés dans le monde n'ont pas été. Kalafili là. C'est vrai, Ankara, c'est un pouvoir constituant, mais à Talikera, sur la base des critères. Mais chaque fois, ni CNT Konana, vous avez été nommé à Kangauda de Fendo. Mais il faut la même prévalence. Il va bon. Nous CNT là en tant que président du parti ADPM, en tant que politique, nous avons un dossier d'eau. Pour les groupes des partis politiques, on est à la politique, ça a des faits. Ou politique, comment on va faire, mais sans pour autant que on a comment d'enfants. Maintenant, on a même la même fois à une CNT. Je ne suis pas là au nom du CNT. Mais ne fait pour CNT, il n'y a aucun cas. Parce que ne va pas il a fait ça, il a fait tout le monde. Je m'en ai dit, on a voir des bêtes à Gadam. Mais au Konana, il a mis for ça, il a comment faut qu'on a barakeo. Anye barake ka teme bara yɛrɛ kan i bɛ taa CNT ka loi voté l'on ta la a ka ca ni député ta ye même en termes de proposition de loi en termes de travail congrès extraordinaire pour convoquer les filets an bɛ k'a bɛɛ kɛ a ɲɛ ma an yɛ siɲɛ an ka baara de ma mais problème yɛrɛ mun y'an sɔrɔ komi an tɛ k'an yɛrɛ kofɔ mais a tila don nata an yɛrɛ bɛna an da don an ye fɛn minnu kɛ k'a da jamanadenw ɲɛkɔrɔ u ka bɔ a kalama fɛn caman bɛ yen donc an bɛ min fɔ doyen ɲɛna c'est-à-dire dans ce genre de débat le doyen, vous ne devez pas vous attaquer à ma personne. Parce que dans mes débats, il va falloir moi j'étais content parce que ça m'a parti président, et il est parti Niamoué, il est parti Niamoué. On a quand à fond, il y a un coup comme un dabla. Non, il y a un sigi au barala. Bon, il n'y a pas de mots dans le parti politique. Parce que là, il y a un débat là. Il y a un argument contre argument. Et tout le monde a 92 n'a pas eu un depuis 30 ans, on organise des élections de façade, bricolage électoral. Mais à Kounyana, ou Luka Tana, entre M. Bimawa, 97 nous avons élection coloniale à non. Moi j'étais dans le COPO, j'étais membre du COPO, je suis fondateur de Bédia Faso Djigi. Élection Bégrané en Achima de là. On a fait voter des enfants de 12 ans en 92, des élèves de 12 ans. Il y a un bikene FFK, parce que à dire un maman Kekanyadi. On est des camps à Bobby, on parti politique là, on est quand il y a pas de Malien fait. Tiens, moi tu dois faire un mineur mais mineur djengana sama boulot. Aka wore kono te wore chikumode. En quand on y saisi, na sur ni de modèle ka kuma fo, nous les jigiti kuma. Allez na grand frère Jama fo ma nyi mineur, nani saka meta dama fosso, parce que un de les là. Ni ko ba ale kaso ameta, ça va kuma do fo, c'est une vérité. Président de partout ni ñogon te manganté ou. Ou ka mɔgɔw nɛgɛ ne k'u bila ko la sinon ni ko dɔ kɛra Samba fɛ yen ne bɛ taga fɛ yen ni ko dɔ bɛ doyen Iba Ndiaye fɛ yen an bɛ taga yen mais an b'o impression min kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an k'an k'o impression de kɛ jamana jɔli la mais jamana jɔ kuma mana se anw bɛ bɔ ɲɔgɔn na maintenant n bɛ kuma kuncɛ ni min ye a ko ni délai ma respecté ko kɔlɔlɔ b'a la doyen kɔlɔlɔ foyi tɛ bɔ a la. donc Famo n'an bɛ fɔlɔ ni délai ma respecté e ka ne ka kuma lamɛn a ko kɔlɔlɔ subaga ka fisa subaga kan fɔla ye. Ni ko kɔlɔlɔ bɛ bɔ a la kɔrɔ k'e sigilen bɛ ka na ni kɔlɔlɔ dɔ de ye sinon jamanadenw de non o de don
jamanadenw ye ni mamu bɛ a da ma bɛ fɛ voilà ko n'a ma kɛ délai la ko kɔlɔlɔ bɛ bɔ aw t'o dalu ma kɔnɔ aw b'a to ne k'o jaabi de aw t'aw bila plati la an ka fɛn min fɔ a da la voilà doyen ko n'a ma kɛ délai la ko kɔlɔlɔ min bɛ bɔ a la k'olu bɛ ka jɔrɔ o de la k'an ka tiɲɛ f'u ɲɛna ko a ma fɔ ne bɛ ka fɛn f'a ɲɛna kɔlɔlɔ de tɛ a la kɔlɔlɔ ye mun ye anw bɛ ka élection an bɛ k'a kɛ jinɛ de ye wa an bɛ k'a organiser wɔkulɔ de ye n ko élection bɛ ka kɛ anw maliyɛnw de ɲɛ yan élection bɛ ka kɛ anw denw de kama élection bɛ ka kɛ anw parti ɲɛmɔgɔw an bɛ se k'an ɲin don fanga marali la cogo min na o de kama n'o ma kɛ o délai la a kɔlɔlɔma yɔrɔ ye min ye ko embargo wa o kɔrɔ tɛ ko an bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka kuma daminɛ a ye min fɔ n'an bɛ se ka taa n'o ye a m'o fɔ dɛ non vas-y on te ne bɛ ka kɔlɔlɔ de fɔ mais comme i bala a ko embargo ninnu bɛ se ka bɔ a la n bɛ ka na n bɛ kuma fɔ dɛ a to n ka kuma sa ale y'a ka kuma fɔ e fana kana an kana kuma di ma an b'u fɔ ne bɛna e kana embargo kuma ni fɛn ninnu bɛɛ bɛɛ fɔra yan i m'a mɛn de est-ce que a ye embargo kuma fɔ a fɔra ko embargo bɛ se ka taa a ko kɔlɔlɔ bɛ se ka kɔlɔlɔ k'u bɛ ka sira k'a bɛ sira dɔn i b'a to a bɛ kɔlɔlɔ an to ne ka tila kuma la d'accord ko b'a yɛrɛ la ok n bɛ fɛ ka min fɔ bɛɛ ɲɛna n'anw maliyɛnw sɔnna ko élection tɛ ka kɛ jamana wɛrɛ k'a bɛ ka kɛ anw de ye yan an partout fɛnɛ an k'a dɔn k'a kɛko ɲuman de da ka di anw na i n'a fɔ Sanba y'a fɔ cogo min na walasa an ka se ka fanga mara an bɛ jɛ n'a ye a bɛ ɲɛ cogo min na an b'o de fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ u ye délai u ye durée mun di ce n'est qu'une indication n b'o de fɔ date de dira date ye indication de ye la date c'est une indication an bɛ se ka date kɛ cogo di i b'a fɔ ko kuranɛ kalanka don i b'a fɔ k'i y'a bɔ i da est ce que jamana ye réalité de b'an bila fɛn dɔ la sisan an nana kɔrɔni mun kɛ mun de y'a kɛ n ko caman de y'a kɛ constitution voté bilara retard la ko caman de y'a kɛ hali cour constitutionnelle ils avaient 2 mois de délai mais u y'a kɛ 1 mois la mais an ka miiriya bɛ jumɛn na dɔrɔn an ka kɛ cogo bɛɛ walasa an ka jamana in kɔnɔ pour une fois n'an taara élection na non seulement mankan kana bɔ a la mais maa ka sigi minnu b'a mérité wa o ka kɛ sur la base de la carte d'identité biométrique parce que o de jɛlen don Sanba ye kuma min fɔ n y'a fɔ e yɛrɛ ka tabali kan e ka tabali kan ne ko n ko n'an ye carte d'identité don a la n'a bɛ kɛ jurisprudence ye ma fi ɲɛna mais référendum ka ma kɛ jurisprudence ya non ne bɛ k'o de e tɛ ka kuma faamuya de ne ko i ma n ko n'an ye carte d'identité don a la n ko ni élection wɛrɛ na kuma sera n'an ma taa fɔ tɔgɔ ko i ye dɔ in kɛ ni nin ye ko a ko mun y'i bali ka nin kɛ an tɛna kɛnɛ kan nin yan mais pourtant c'est une vérité mais mun y'an bila a la parce que n'an kun constitution kun tɛ an bolo foyi t'an bolo le retour à l'ordre constitutionnel commence d'abord par l'adoption d'une constitution min bɛ an ka miirina fɔ an ye fɛn belebeleba dɔ sɔrɔ min ye constitution ye déjà qui va baliser le tout donc ne ye mun fɔ dɔrɔn dans tous les cas anw parti politique an k'a lajɛ ni gouvernement ma se ka fɛn dɔ fɔ anw yɛrɛ ka ɲɔgɔn concerter on a des forums de partis an ka proposition ɲɛnama dɔw kɛ et en majorité an bɛ fɛ an ka taa nin fɛ pour que jamana kana bi kɔlɔlɔ kɔnɔ parce que gɛlɛya min n'a nana mɔgɔ si tɛ gɛlɛya ɲini an tɔw tɛ président dɛmɛ ka e yɛrɛ dalen bɛ kɔlɔlɔ b'a la kɔfɛ parce que i bɔra k'a fɔ i ka kuma kɔnɔna sa pour que jamana kana bi kɔlɔlɔ kɔnɔ k'aw ka bɛn fɛn dɔ ma parce que n'i ko jamana kana bi kɔlɔlɔ kɔnɔ o ye mun ye o ye ɲɔgɔn faamuyabaliya de o kɔrɔ tɛ délai ko ye dɛ mais diɲɛ ko o ko n'a b'a kɛ a ye kuma min fɔ on n'a pas besoin de l'unanimité mais on a besoin de se concerter mɔgɔ tɛ kɛ faso jugu ye i bɛ transition fɛ i t'a fɛ dans tous les cas opposition tɛ yen majorité tɛ yen il faut qu'on soit d'accord avec ça. D'accord. Donc de ce fait on est obligé nous partis politiques pour une fois an ka yira maliyɛnw na que nous on est capable k'an fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔ labɛn ka gouvernement yɛrɛ dɛmɛ walasa an bɛ bɔ circuit kɔnɔ circuit min bɛ a to fanga bɛ di mɔgɔ ma minnu n'a ka kan. ok mais ne kuma fɛ ka mun kɛ dɛ donc Fɔnbaw n'i ye président Iba ani Sangare o ni président Sanba donc lui a yira ko c'est-à-dire k'a yira ka bɔ ko il a dit que même à 14 mois élection kɛra bon sisan n'an ko an bɛ yɛrɛ ɲɛ plus o y'a bila ko fin mars 24 donc Fɔnba en tant que président de votre parti là donc e b'a fɛ a se ka kɛ ka bɛn ni o ye wa. ne b'a fɛ ka mun f'i ɲɛna ne ye analyse dɔw de fɔ e ɲɛna o analyse parce que an ye laɲini dɔw de b'an bolo o laɲini ye mun ye kalafili ka kɛ sur la base de la nouvelle réorganisation administrative kelen filanan a ka kɛ avec la carte d'identité biométrique sabanan
loi organique ka voté folo min be kalafili yɛrɛ sariyaw fɛnɛ labɛn. Ok. Nanina. EJ ka fanga ka di EJ ma. Ale ka kɛ élection organisée baga ye n'a ka fanga kɔnɔ. Ka sɔrɔ administration territoriale ɲima don a la. Walasa baaraw ka kɛ o kɛcogo la. N'a kɛra o kɛcogo la. Kalafili jaabi min bɛ b'o la. Dana bɛ da o kan. Ok, merci. Président Iba. Fomba. Tous les jours, il est télé là. Ne pas y en a de kanga comment dit. Vrai ou faux? Oui. Mais il y a une fin venir, il y a une bête à biométrie. On a un idée kaube wajibia parce que tout mon cœur. On peut qu'en élection baisse saboter. À Chibanye, à Bekra Chili, il a serra machine. On a une biométrie. Mon chimie ban. On va la banque à y kafo à tse kap ke datima pour le référendum. Pour le référendum. Oui. Mais le référendum kera ni quand les faits avec on a no bedi. Aïe sabali, kole ulde ka kamara. Soyez modeste, soyez prudent. Nous on en a vu. Ninkadi bé les belles idées, les beaux engagements pris. Après, ambe aïe kafu jaka comment non ambe. Bogole, mais tant que ne regarde gouvernement est bien. Non, attends, non, j'arrive. Aïe, mais c'est vas-y. Fomba, non, j'assume. Tu confonds les faits, mais c'est Fomba, président d'un parti, qui parle tous les jours. Et qui doit parler en tant que parlementaire, tous les jours aussi. Bon, parlementaire. Voilà, mais tu es parlementaire. Vas-y. Donc, biométrie, mon doit où est engagement? À quelques semaines, où est Black Abbey? Fait n'a permis de conduire. Quoi qu'on en a bien. Donc, au dessert. Parce que vous conseillez mal ceux qui sont là, les jeunes qui sont là. C'est des militaires, c'est même pas leur métier. Mais ils font de la politique. Assimi est le premier homme politique du Mali aujourd'hui. Fait politique, moi sur politique, moi rien n'auro. Kabara fara fanga sur ni nyonane, jugwa nana, hen nana, fait bed sur roko. Moi nyon fire, fanga inoka. Anya nyonje, comme na sur mo Mali kono, fanga mandi mo korwe. Sur yer ka faka dolu. Hay religieux do wayo, uli yer ka kadouye. Moreu, mille affaires mille ngata politique, oui, à cadeau du fanaï. Ou le fanaï, ça nous rideau. Oui, politique bête à cabé, bla, diga quelqu'un qu'on a. Ça, c'est la faute des politiques. Ah oui, nous avons dassi, nous avons tatien, nous avons manqué chien. Il est temps d'arrêter. Mais c'est le procès des politiques aujourd'hui. Mali, environnement, mingonobi. Bien de politique. Et parti politique, démocratie, il y avait un seul parti politique, constitutionnel. Parti qui ça va. Politique, deux mots de parti pour qu'on soit un peu cohérent et un peu logique. Du coup, on élève le ton, c'est peut-être notre façon de parler. Mais ni il faut. Moi, dans mon bouquin, j'ai dit de supprimer. Ça fait partie de mes propositions. Mais que je me bien parce qu'il y a quelque chose. Comment me transition de connaître toutes les élections pendant la transition, et j'ai qu'à bien fait. Mais quand on arrive à faire des tirages au sort, on fait ça. Vous parlez trop. Maintenant, il faut un débat qui est télé là. Je pense que ça devient un devoir. Ceci fait qu'on va sortir de notre truc, pas pour qu'on la conclusion, je vais en venir. Donc, il faut. Tout ça là, nous avons réfléchi parce qu'on est passé par la CENI. CENI, j'ai dit, nous sommes des témoins. Moi, j'étais là. C'est les Moutagatal et autres qui étaient dans l'opposition, qui ont dit, qui ont posé comme condition, c'était un chantage. Non, mais en tête à l'élection. Parce que, à l'élection territoriale, ça c'est l'État, ils ne seront jamais neutres en son nom, à quelques mois. À quelques mois des élections. On n'était pas préparé. En moment de l'écaquet, ça a été une catastrophe. Le gouvernement, à l'époque même, a été d'accord pour annuler la FANA au Makia. C'est Nikana pour la première fois. Moi, je suis allé au Tchad. Voilà, c'est Séni Massé en follow. Il y avait notre frère qui était le représentant du PNUD là-bas. Je suis allé chercher les textes. La Syrie,
Nous, on est des rêveurs. Hein? Il faut que l'opposition de majorité ou quelqu'un à égalité comme ça, on neutraliser. C'est ne pas connaître la nature de l'homme. Qu'est-ce que j'ai vu avec cette CENI des années durant en Yordanie, hein? Ceux qui sont dedans, là, ils s'entendent comme des larrons. Ils s'entendent comme des larrons. Au lieu de défendre leurs partis respectifs, jette-moi encore, mais le jeu a été faussé du fait de la nature des personnes. Et on a voulu améliorer la CENI. C'est ainsi que indépendant nana, mais j'ai vu comment ça s'est passé, comment on a mis en place. Mais le référendum, qui est très récent, le gouvernement a été obligé de venir en aide à l'EJ. Nous, ils étaient obligés de soutenir, d'intervenir, alors qu'ils ne devraient pas intervenir. De bout en bout. Mais tout ça, ça s'est passé. Mais c'est de bonne foi. Et la proposition que je fais, et c'est un problème. Mais entre les deux, négocier, supprimer. En cas d'administration territoriale. Et démocratie est jaune. C'est Nibéa. Faisons confiance un peu. Tout ça, ça fait partie des réformes. Parce que si l'administration territoriale de demain ne sera pas comme l'administration territoriale d'aujourd'hui ou d'hier. Mais en cas d'administration, on a gouvernement colochi. Quand on a un colochi, ou le gouvernement colochi, il y a les observateurs. Ça n'a pas marché. Et ça coûte des milliards. Ça coûte des milliards. C'était affaire de CENI. C'était affaire d'EJ. Quand vous tirez au sort, Dobé, où est parti créer, et toi, tu l'as dit, où tu as électionné. Ni était au sort, il m'a dit au Doma. Mais les élections, ce n'est pas un enjeu pour lui. Ce n'est pas comme toi, un truc qui va se battre pour chercher des militants à avoir des voix. Mais lui, ça ne présente aucun enjeu. Et c'est très important, ça va jouer sur son comportement et son attitude. Nous, au tirage sur le mais ce n'est plus la peine. C'est les concurrents. Donc voilà pourquoi je dis l'EJ là. L'EJ arrive d'être pire, selon mes analyses. On va débattre là. Mais on verra. Et moi, j'ai des arguments pour le dire, pour le défendre. Alors donc, un référendum faux. Les choses, il faut être honnête seulement et sincère. C'est pourquoi la démocratie a une honte. Et bien, moi, je rappelle des faits, j'essaie de convaincre. Mais comme tous ceux qui ne sont pas d'accord avec vous, voilà le discours que vous tenez. Je dis en conclusion, j'anticipe, que ni élection nana, dans une telle ambiance, wallahi tellement djougoua bani nyoronche. Il faut régler ce problème-là. Sangaré l'a dit. Mettons bas la terre. J'utilise le terme dans tout. C'est pas pour faire de la publicité, c'est pour que j'ai il y a des aïe essayé en cas là. La démocratie, c'est le consensus. Consensus, c'est au niveau de la Constitution. Je peux être contre le pouvoir en place, mais une fois que la Constitution est votée, elle s'impose, elle est obligatoire par tout le monde. Et donc, c'est un consensus. Quand vous parlez du référendum comme si c'est moins important que les autres, mais c'est ça le soubassement. C'est pourquoi là, on demande une majorité qualifiée. C'est là où le taux de participation doit être important. Le taux de participation, vous savez, vous avez 97%. Mais avec un taux de combien? 38%. Est-ce qu'il y a multiplié Kaladje? Les élections, on ne présente les résultats que par rapport au nombre de votants. Pas au nombre, par rapport au nombre d'inscrits. Et ça fausse tout. 99%. 99%, 96%, 97%, je ne sais pas. Mais multiplie par 0,38.
tu seras à moins de 50% des gens inscrits qui étaient censés voter pour le truc. Ça, c'est des trucs techniques, scientifiques. Et c'est de ça que je parle ici. Alpha, qui a été mon président, que je défends partout, en 1992, il a été élu au premier tour avec 44,95%. Mais le taux de participation, qui est le résultat de tous les candidats, il y en avait 9. 23,59%. Si tu donnes le résultat... Alpha est min soro minnu votera mɔgɔ kɔnɔntɔn ale kelen ye bi naani ani naani ka bamanankan na virgule ani murumuru 58%. Mais taux de participation o ye de mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ lycée kan n'u bɛɛ kan ka taa voter mɔgɔ joli taara voter mɔgɔ 23 mɔgɔ 24 mɔgɔ 100 sara la i ye n faamuya donc mɔgɔ ma taga mɔgɔw ma bɔ aw Mali élection bɛɛ a bɛɛ résultat bɛ nin kɔnɔ donc taux de participation ka jigin donc dɔw bɛ yen a ye 90% sɔrɔ ni taux ma tɛmɛ 30% kan i b'a tila par 3 pour faciliter le calcul mental. C'est le tiers. Donc 96% ni par rapport à minnu tun tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ lycée kan n'u kan ka taa voter n'i ye taux ta aw ma 50% sɔrɔ. Avec vos 97%. Non, mais maintenant, il faut que le débat soit sérieux et rigoureux. Il y en a peut-être fait un fois, on a débat en cas que j'étais au décan. D'accord. Donc, au lieu de on réfléchit, je l'ai mis sur papier, une copie de d'accord. Donc, vraiment, ah oui, Sabali. Maintenant, conclusion, on a un saut. Voilà, bon, président, il y a la photo, voilà, c'est une réunion de. Mardi. Voilà. Le mardi, voilà. Oui. Bon, mardi réunion, je pense que au fait, nous avons toujours un camarade président des partis politiques, nous avons invité. Comme président Fomba, il faut Dieu merci. Comment d'amener na RK, comment Serama. Il faut que les partis soient concertés. Parti politique comment nous fait. Parti politique barré nous fait. Mais Jamana ka intérêt. Ça c'est très important parce que comme tu sais que encore fait mais tu sais que kiko ou nous manque un coup de cœur. Donc je pense que mardi anima bête et que en bantado mais par exemple Fomba est mis à net au don nous est mis à net au don en bébé nous sur le canal qu'on proposition de bna laje en bébé laje ni tiara donc la tiara femme tout fait mais au qu'on ta méthode mi fait vraiment vous féliciter vous avez fait ou qu'on a job voilà mais j'ai fait nous comme président d'Amarola et c'est comme fort bon et j'ai un moyen sur et j'ai kono parce que et j'ai cabina d'amener faut qu'à besigi à faut il m'en faut partenariat quoi depuis national là on m'a gagné drôle et puis au final fin bras parti politique de là parce que na fera ka mo chegindi parti kema saba beko foni de ka mo kaddu amake qualité ko la anga di karsama karsa de bise kanike karsa ni karsa non beko foni de ka mo kaddu parce que obna sara min soro ou bien ko parti obna bo kuna foni mun kala alors que eji bo déjà ni dona eji la beba do itika parti tay to quoi voilà donc amato nyogon talamina wode dana ni tirage ko ye note antara sal ko na ma bende o parti ou ma bende c'est que bien ça voilà parti ou ma bemina adunkan ka ke a forasi sa akake tirage parti ni nyogonche donc mais mi e dugumala we on ya chaman soro on ya mo bishegi ni ko de soro duguma do kera tirage do kera ka didi nyogoma o de benkan ko o ka bela na o ma se ka bela eta tirage là donc parti ne ma Dieu merci d'accord d'accord donc si ça amena tour de tableau que si ça madame saningata sangare fait Fomba allez rubrique madame na mo ko du rubrique du
sama kun bɛna turu min kɛ Bɔkari de kan ka na ne bɛ na i bɛ sɔrɔ ka. ayi e tɛna i nana retard la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ an ka ko dala tu bɛna retard a to an k'an ka programme tracé cogo min na a b'olu fɔ i y'a faamu sisan et puis tu dois payer aussi i kan ka woro sara nin na i y'a faamu bɛɛ nana le doyen est venu avant toi i y'a faamu. nin kan ka woro min sara ne b'o sara quoi. d'accord ok donc sisan n'a bɛ ka mun dɔn Fɔnba e bɛ se ka mun conseil di autorité de l'attention concernant l'ordre constitutionnel. C'est que voilà. Bon, il y a un endroit où il va tout faire nos fonds. Doit faire nos fonds. En beau au Jabini d'ignorement. Doit techniquement élection minimale qu'a fait les 3 millions de personnes sinon plus. En gouvernement de les gars voter Mali en follow. Mais avec un mille fois, nous les là, tout maïle. Faut les faire comme Mali là. Tout maïle mouna. Parce que entre les fichiers corrects. Tout maïle mouna. Au fichier Koroba, tout le monde tellement déplacé, même les Maliens de la diaspora, moi m'a voté là à la date d'honnêteté. Flana, il y a eu des omissions. Il y a un peu de ça va fichier vraiment audité qu'à ni yéna voilà. Moi tellement bas de Sarabek à quartier dans la Nikelena. Ben on va reconnaître na voté. Donc le fait que ani à quelle fin Samia konona ni au be déterminé ani insécurité mbe ni au be faranoma ni effort il va à reconnaître. Maintenant ce qui concerne l'âge, alors que le gouvernement agit de meilleurs chamana, j'ai dit que non, moi je ne suis pas d'accord. Nous devons partager parce que nous avons une centralisation nationale. Agit dans la prérogative de Kono avec la loi électorale. Il faut une constitution quoi maintenant qu'agit ka fanga be di ama en mirina mi au tisekake. Donc on a never move for conseil côté avec la transition comme elle est née que transition et quand même comment nous faut. Côté problème, nous assumons la démocratie. Mais il faut qu'il y ait une bonne démocratie occidentalité de Kono. Quand Judo en Kana, ni démocratie, il y a une démocratie. Il n'y a pas une démocratie, il y a des démocraties. À ce titre, il y a une phobie. N'est-ce pas qu'il faut autorité. Mais il faut un parti. Il a lajɛ jamana in n'a mara maliyɛnw de kama an b'a mara Mali ka hɛrɛ de kama an k'an jɔ an parti jɔyɔrɔ la o ye mun ye ale yɛrɛ kuma min fɔ mun de b'a to anw tɛ ka bɛn bi mun na an tɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ ye ko on n'a pas la culture démocratique sinon mun b'a bani ka tɛgɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ jamana kelen de kɔnɔ o jamana kelen barajuru kelen anw de b'o la anw ka parti de créera ko ka jamana de dɛmɛ. Maintenant, est-ce qu'il y a un fonds au Jamana? D'accord. Donc, de ce fait, il faut qu'il y ait un débat. Un débat blanc, mais non. Un bon, nous nous sommes des politiques, on soutient, on assume. Nous nous assumons. Maintenant, à ce titre, même il faudra, nous sommes là-bas. On a quelque chose, on est malien. Wallahi, Mali, flé, avec Joe. On m'entend là. Am deo ameka barako le ameka ni fɛn fɛn kɛ ameka bɛɛ kɛ I b'a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ bi sama côté Sangare côté ne yɛrɛ côté an bɛɛ bɛ baara la mais an bɛ fɛn jumɛn kɛ jamana in k'a dilan k'a bila an denw ni an mɔdenw ye et puis an ka fɛɛrɛ bɛ kɛ an yɛrɛ politique mɔgɔw ka comportement sini ma sinikɛnɛ ma kana na an denw ni an kow bila ɲɔgɔn na parce que c'est ce qui te détient. Donc an ka lajɛ an ka politique baara kɛ I n'a fɔ an bɛ social kɛ cogo min na an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yen ni suko bɛ yen an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yen ni baptême bɛ yen o bɛ kɛ min na jamana de bɛ yen nin nɔ an ka jamana lajɛ an ka baara kɛ ni jamana ka miirina ye wa an ka dɔn ko politique bɛ kɛ I ka jamana de ye faransɛw b'u ka jamana fɛ cogo min nous hommes politiques nous devons montrer an fɛnɛ b'an ka jamana fɛ n'a bɔnna anw de bɛ yan mais n'a tiɲɛna an ka taa ɲɔgɔn sɛgɛrɛ an b'a dilan cogo di. Ok voilà Sare. Sisan ye kuma min fɔ sisan bɛ se ka conseil jumɛn kuma dɔ b'i fɛ ka fara nin kan quoi. Voilà ne bɛ min fɔ ka fara kan transition nana pour que ka réforme caman de kɛ pour que fanga kura min bɛ na a ka sigi jɛlenya la a ka sigi nɔgɔya la ka sɔrɔ mankan ma kɛ I n'a fɔ tɔ kɛra. O fana ka kɛ kuda ye désormais président sigi o ni député sigiw kana kɛ sababu ye ka na ni masiba ye jamana kɔnɔ pour de donc o ye réforme daminɛ caman kɛra la mais an ka dɔn dɔrɔn k'a fɔ réforme bɛɛ tɛ se ka kɛ région ko kuma min kura min filɛ o ni cercle ko kɔni nana kɔfɛ région ko kuma min filɛ nin ye ATT de y'a daminɛ o. Les nouvelles régions là,
c'est la loi de 2012. 2012 de loi créée la région Kouaou créée. 9 régions. Amoussa Abeko. Allez, Moussa Ake. Ibeka Nale, il a commencé. Transition Nale, oui, do Faraka. Donc, pour dire seulement, réforme inflénée, doba damine, doba dafa. Oui, à tes détails. Allez, Eji Ereke. À tout cas, sinon, Eji comment fera depuis sous Ibeka. Le dialogue national en 2019 là. Deni. Oui. Le Deni là. On a parlé d'Eji là-bas. Mais il faut. On va académiser cabinet 2020 là, pour que Akaseka Sabati, ka élection 2023, Ibeka ka mandat Akaseko. Donc de 2020 jusqu'à 2023, à préparation là. Au cas où organiser une formule. Au niveau qui est assistant, ni à l'école qui est là, Guinée qui est là, à créera ensuite à d'amener quelques mois seulement. Ça ne peut pas marcher. Donc, je crois que l'organe uniquement fera. À fora de pour que Akala ben sans savoir nous on a connu. Kabe basigi pour que Akasika. Mais à signature ça. Mais je suis d'accord avec le président Ibandiaï. Il a fallu l'appui du gouvernement pour que Ezekasika Akabarake. Et c'est normal aussi. Il faut que le gouvernement ils n'ont pas. Madame, c'est la calo saba. Au Sénat, l'élection fait. C'est pas possible. Il fallait que l'administration vienne au secours. Et l'administration est venue au secours. Des sous-préfets au préfet, au gouverneur, sont impliqués jusqu'au bout. L'EJ reconnaît cela. Pourtant, dans la loi électorale, il est dit que c'est l'EJ qui organise les élections. Donc, on doit vraiment préparer quelque chose. Pour que la capacité d'organisation soit. On a dit que l'administration appuie. Effectivement, l'administration appuie du cœur et elle est dans son rôle. La décentralisation, c'est quelqu'un qui a commencé la réforme. C'est Alpha. Et aujourd'hui, on continue. Donc, Mafedron, les autorités de la transition, les réformes là, aussi mieux, aussi minke, ok. Il ne faut pas vouloir essayer de tout faire pour que Kafoko nous marque transition de ban. Non. Il faut aller sur ce que vous pouvez faire. On travaille jusque-là avec des lois de 1962 à la date d'aujourd'hui. Des lois prises depuis 1962 sous Mouribo. Donc, ça c'est du transition. Nous, on a notre mandat de 2014 à 2020. C'était un régime normal, donc on n'avait pas besoin de choses. Aujourd'hui, avec les réformes, obligatoirement, nous et on les félicite. Et pour Fomba, moi je le suis de loin, hein, mais je crois qu'aujourd'hui, il est vraiment très positif. Oui, il est très positif. Il a appelé vraiment à l'union sacrée des partis politiques. Et vraiment, je le félicite pour cela. Je le félicite pour cela. Et il faudrait que vraiment les partis politiques se donnent la main pour faire des propositions concrètes aux autorités. D'accord. Voilà, merci. Président Iba. Parce que voilà, ni on voit, ben voilà, journal à café, voilà, dans la technicien là, aba abouya voilà bekaye, voilà, donc il va ga du four à moubo, voilà, donc maintenant présent, ame kuma dima, puis maintenant il a magala bon, puis sera bon, mais dans tous les cas, merci. Tous les jours, même à Saloningo, je le suis. Sangare l'a dit, aujourd'hui il est beaucoup plus positif qu'avant. On allait tous se retrouver à l'Ebgangaming proposé. Nous occupons le parti politique au Bédala Djebi. Koulouka Kankilin fort. C'est un idéal encore soutenu. Merci. Mais il faut que Mourouka change. En Kabouni, qu'elle est fin.
kabini 1960 foyi ma kɛ di a ye 1960 yɛrɛ tɛ 92 ka na bila bi la bɔnɛ in bɛɛ kɛra yen de on s'entendra jamais soyez plus objectifs n b'o de fana fɔ ka sɛbɛn ninnu na k'a fɔ an ka bilanw kɛ n'i y'a ye de ni juguyara tɔw ma kojugu k'a bɛɛ kɛ négatif ye les gens u bɛ c'est-à-dire qu'ils deviennent plus exigeants envers vous. Parce que ni ko nu ma foyi kɛ o kɔrɔ ye e bɛ na olu dan fɛn bɛɛ la fɛn fɛn ne y'a kɛ a bɛɛ bɛ ɲɛ. Maintenant, c'est les spécialistes en sciences humaines qui doivent parler aujourd'hui. Parce que oui, fɛn fɛn kɛ ni hadamaden ma changé foyi tɛ. Constitution o, réforme o, mankanba o, référendum o, malien tanga ma changé. Je préfère qu'un cas accent coup des cas. C'est un petit truc. Fais pas de l'éducation. Un cas mou, la famille. Un cas mou, ka ou hakili, ka dlan kanye. Ah oui, fait. Anyana chuku chuku. Ni hadamade yere m'a changé. Ni fou be kaka. Mais ni m'a kanyi. Hay ni sebe moyen. n'a ya bala je kala tlendoni donc a damine a jubaju o yada madewni anyere ka be folo digini anga nyokon buya anka be tani do yi no make anteta yoroshi ni mo élection ta mais que le fiebi nanga ngata bi ko asimi ki président a passé premier tour mais est-ce que Gaïra Bala est-ce que Djamana Gaïra Bala c'est des questions que je me pose. Moi je me pose des questions parce qu'à comment non et puis divisés que nous sommes barasekake encore des tchatemine il y en a un bêta kalafili ni présent ni fait en cas où tchatemine au cas de formule mentalité ou là ayo jija nous sera gagné comme on fera n'yonka parce que anga fera n'yonka bebo fo anga do dakile ve anga boda a quoi qu'il de beda mais avec chugudi a faire be chugudi ne c'est ka befo parce que comme ni nana le atenga livre nka ne fait ko franci ba be conclure tellement au colonisera vous faites du français sans la France il y a famille notre démocratie non à Seranina en Goko République donc élection de bientôt mon sougandi il y a famille mais élection non il y a que français école là ma fawé ka foko opposition ma ni ko yegoro ma ko opposition ma ga kono o tala ko ni dona tu perds ta qualité d'opposant au menon kala nous c'est pas vrai c'est pas ce qu'on dit il y a net pas français to ga mais ne ka bi amba ke loi kono ni be gouvernement si compétition ya da hay élection nyana ka ke élection parfaite atenya bo mba fi mun atenya bo parce que y modèle minta ni mo min kera premier o de ba beta ouais c'est ça le problème hay élection nyana aller de premier mais c'est ka kan ka fa aller ba beta min kera deuxième ou te date kuma fouila au contraire il va faut nimman ko sinina aller besoin kangamuru chichi il faut qu'il joue il faut qu'il élimine le Sénégal est à côté mais ce qui arrive au Sénégal mais bien tout ganga sigino opposition 5 avec le pouvoir ou tara kalafili la député clé ou de la différence ou highway ko sikabal ne ko il y a des mots que les miens et bien fanga bêta oui et puis dans les sonorités c'est ça c'est sur le niveau qui vaut quel est mais le Sénégal était à feu et à sang il a fallu la sagesse de Macky Sall ok donc vous ne réfléchissez pas sur le fond des choses qu'à modéliser la guerre qu'à critiquer tant que ce mode de dévolution du pouvoir à une élection il y en a à B premier et Moroda et que la première tout foyer alors je propose un gouvernement conforme à nos traditions. Ok.
Merci beaucoup. Donc, Samba, le président, il va coucher. Vraiment, émission, débat, nous disons, nous sommes déjà, parce que Bigrachi est follow, nous devons seguir plateau Kelenka, en bec Kelen. Donc, à Kara, nous sommes déjà, en Jamanaka, président, il va féliciter à livre Nina. Nala son amena kala ka konna laje maro abena deme hakilna la kosbe ne ka kuma beta nani drone de la follow oye kata jamana nyamro munu be jamana marala en fleka do phase labande kono abe olu reka papier la tugamna donc o ka ke to bela pour que o ka reçu wa parti politique ne ma parti politique donc même be transition contre la oti beko ko amé transition soutenir parce que transition soutenir o ka en de soutenir donc o ka ke to bela o be communication mina o ka chama faraka hali o ka laje ka malien o ka hakilna o abetse ka ta en compte mais kam ko franya konka pour que am se ka élection mi mena ke aka ke transparence kono parce que fin na ka transparence kono o mankan o be doya et aflana mi o de population ere mun beta voter parti politique et jamana de gana fin do de la o de fin koy o de problème ere barama obedi tisa obedi château beke fin chama élection nyakoro vote beku e jamana abe bintuguni c'est-à-dire olu de se ka en clé jamana kono deun munu beta voter olu de se ka parti politique nyamako ku clé ni nana ni ka wore o ka wochi la o ka fo on ma se warma mali bina de san jole ambe dinga kono ni occasion de anga sika wuli o ka mogota o ka sigida la dana be mogo munuka mogo munu bu don ka koro amana ke communal amana ke législative amana ke présidentiel mogo de ka ta mogo min be jamana ni nafa ambe o le kambla anga population mado population bena ta srafe parce que nyane mi aka bu haklima a sabana we an re parti politique ye an benendo an fleka barakura min dame président Fombayre nena famana kosobe mais nye message chama dron ngo anyi groupe kura do kera be fe ki yele ay jabi ko basi fo italan yele nyaayele groupe ko ni occasion de anga se ka nyondon anga se ka hakli jagaboke anga se ka malion nafa comme doyen ya photo mi mina jengena me akono fe o ma bon flo ambe mali kura de la tolérance kanga ke niveau dola pour que ambe ka je élection mi menale akafuko ni nyona amadil ka ke malla flo d'accord donc klaka awire fin bébé média de bolo parce que jamana ka yelema kunjugu kan o e média de kabla kun nyama kan o e média de awbe baramina halbi ay chama fraka na fara média réseaux sociaux radio télévision abede bala donc awbe baramina ni élection ni nyana awde do na tiena fene mado awde benake parce que hal ni mo ko langolo ke awde se ka tigi dénoncer parce que akwa kuma kan be se président ma lettre se ka président na so donc ame mingi ni aw fe ay aw joro fin akola mais ka kla ka aw fo surtout média privé ou kata se gouvernement ga média rema transition ko na ay baraba de ke sur Fla TV re actualité fin be no ou be envolé amena hakilna di donc ka fo la ka do ka ala ka barama ka toujours ka invité au befo ala ka be wati do merci beaucoup Bokar Korofote vraiment président Ivan Ndiaye mbado atena na du drama dona natala ameni wole keneka merci beaucoup président Samba Koulibaly anyo kuma ko do amma ko manager la wati ibena disponible Idrissa Sangare comme nya fo amu famana nyakila ka fo ni espace do fanaye donc atena famani ala sona Tomba, mon ami. Non, je pense que président Fomba a bu faux. Merci. Il n'y a pas de problème. Il n'en a comme d'habitude. Donc, Bokar, au Foulikan, là-bas, Bibolo, Ambe, Akuma, Kunjani, Story. Ambe foli bila bela jelema sabla shu janfara donc maama ko sokole monsieur refla tele la wati nambu foko wala nyando ka foko alaka kanuto mo ya andeme ka bara no yambolo amta shirfula télévision
direction la mouye bangoni Ousmane Sougore ambi ifo n'ale bora dron Ousmane Sougore kelindronte Mouaba Krefomouba a deme kosebe kabara no abolo la direction commerciale Soumaïla Traoré ani Amadou Samake no bora damta la ressources humaines donc tene babi ani donto Sidibé voilà ni Sidibé bora amiso kata comptabilité la Sangare ani caissier Jara no teme dami soro kana Morba Bouya responsable technique Bouya Koulibaly Kalefo réalisateur le grand Mohamed Keita Mo Kelmoutaraka Kalanga Russi Jamana na kana Dieu merci anana beni Cherifoulay donc à Donia Oba Abolomouye Nyegakoué merci beaucoup Mo Adama S Koulibaly Kalefona Fo GMT Moussa Traoré qu'il faut notamment Kabedramta Abou officiel de Boadram Srokata Régie Kono Mouye Koché Diara Chaga Koulibaly ani Didi Bokoum oni Abouaka Traoré NB donc au gardou am chauffeur amoto ni bemouye barano wa amma kosebe chauffeur la Lamine Traoré Seydou Diallo Youssouf Diallo ambo beladjelen foko wala nyimandon sabla olebe wuli benye wa bebeda e ubeda bekofe donc vraiment on est foli kaka gardou la sa chekourabe no mi Moussa ambo ofenafo wala ani babouka quand fleur do ka do ka sunu clé assassin bara kifo mouye amnata sempara Korivar Jamal kono Gouya Aïdara fale fo boake mouye Nasir Fikouyaté ani madame Touré Djenaba Konaté Mayambou Areda Pamina Soumoudou ambale fo no bora ambe Abouakar Abdou Karim Bagaygo police Djegwa amba ale fo frontière kono fana anje nyowe fana ba aladje gendarmerie mouye frontière la ni Cherifoula Diba damna dron au frontière là où c'est que nous met et regarde en direct. Donc vraiment merci beaucoup Ambafo sans oublier la gendarmerie. Nambora misro kana fo na kone ngwela sin sanwe kalifona fo. Dramani kotani Bakari Babacham ambofo ka kuncheni joy Ousmane Chérif Madan Aïdara. Ani de fois monsieur le président Abia Aïdara amba afo albi amido aka amido okay ala ka me angoro furmuso ala ku mangoro adoa ku me ansardi tondo be yoro vraiment be do okay ala ka mangoro albi ala kan kando nyona ni ala ma bashike dimanche prochain débat worebe donc ambe befo merci beaucoup Akambe merci beaucoup merci on va prendre les photos là.